Foli ani tanuni an b'a se Malika bɛɛ lajɛlen ma, Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Bi ye tɛnɛn ye bi ye ko alamisa don. Alamisa don sa kɛ. Ba jɛnɛ ka lɛfɛ don ye alamisa don ye, an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn na, o tiɲɛ. Bi ye don ye don min n'an bɛna an sigi sa ka warakali kɛ, ka nkalon ko firi, tiɲɛ kɛnɛkɛnɛninw k'olu da kɛnɛ kan sa. O la an bɛ foli ani tanuni se lamɛnjɛkulu ma jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. Minnu bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ko foli a bɛ s'u ma. An bɛ k'a ta k'a fili fiɲɛ fɛ minnu bɛ k'an lamɛn o sira fɛ ko an bɛ foli so olu ma. A kun ka d'an ye bi an ka sɔgɔ Radio Bengadi FM la 91.5 91.01 depuis Dioula, mais ko kurantulu fana fɛ yen bɛɛ. Bɛ kɛ cogo di? Amiru, kuma dɔ la connection tɛ yen, kuma dɔ la courant tɛ yen. Bali ko kelen dɔ ye bi. O ye tiɲɛ dɔ ye. O la sa an bɛ foli se Dioulakaw ma, kɔfɛ olu na tila ka an sɔrɔ, walima kɔfɛ ni min kɛra yan nɔ olu na tila ka ci olu ma, olu n'o ta k'o jɛnsɛn Dioula a n'a mara kɔnɔ. A foli se Mali cɛw, musow, denmisɛnw ani maakɔrɔw. Ka foli se Sumanbugu dugutigilakaw ma ka sababu kɛ an cogolen dɔ ye. Ka foli se musow bɛɛ lajɛlen ma, an ba duuru olu tɔgɔ la. N'an ye foli se olu ma sa, an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ ko bi an bɛna an sigi an ka jamukan min kɔnɔ ni an bɛ ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ ni jamana in lako ye. A dɔ la i b'a ye jamana in kɔnɔ n bɛ fɛn dɔ d'aw ma kuma bɛɛ, n bɛ fɛn dɔ lakala aw ye kuma bɛɛ, n ko min ka nɔgɔ Mali kɔnɔ yan dɔrɔn o ye kunpanko ye quoi. Kunpanko, la curiosité publique. Fɛn dɔ kɛra min t'an ɲɛ sira la nka an bɛ nege k'o de dɔn. A lama dɔ ye mun ye? Ala k'an kisi ni kibaruya sɔrɔla ko dɔ ye kasara sɔrɔ ko courant y'a ci walima k'a taara a yɛrɛ filɛ. I bɛna ye k'a fɔ troisième pont. Ni maliyɛn ka girin girin o kibaruya nɔfɛ i b'i yɛrɛ ɲininka a bɛna mun de k'a ko in na sa? A bɛna su de lawuli wa? A tɛna su lawuli. A bɛ nege min nɔfɛ i t'o dɔn wa? A b'a lajɛ ni lebu dɔ de bɛ nin ko in kɔrɔ quoi. A bɛ fɛ k'o dɔrɔn de dɔn, a nege kun y'o dɔrɔn de ye. A bɛna mun sɔrɔ o la? Or foyi, ni jurumu tɛ, ni lagosi tɛ, ni yɛrɛ lajaba tɛ, a tɛna foyi sɔrɔ o la. Nka o de ka di maliyɛn dɛ, n m'o f'i ɲɛna dɛ, o de ka d'a ye dɛ. Jamakulu min don n b'a d'i ma dɔɔni dɔɔni. Parce que an b'o yɔrɔ la, ni jamana donna gɛlɛya kɔnɔ a bɛ ɲininkali kɛ aw yɛrɛ la, jamana in a gɛlɛya sɔrɔla mun fɛ, mun de kɛra, mun ma ɲa? An b'o waatiw de la, o waati gɛlɛnw ye tiɲɛ gɛlɛnw, olu bɔli fɔ waatiw de ye. Bi an bɛna o de ta k'olu sɛnsɛn sa. N bɛ jamana in denw d'i ma dɔɔni dɔɔni ka sababu kɛ an y'o ɲɛɲini de. I tɛ se ka jamana si furakɛ n'i t'a degun dɔn. I tɛ se ka jamana si nafa n'i tɛ u sɔn ni u jogow dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. I tɛ se ka yɛlɛma don ɲɛnamaya kɔnɔ maa si ka taabolo la n'i t'u ka degun ta yɔrɔ dɔn, n'i t'u ka dɛsɛko dɔn. Il faut savoir faire une évaluation de la somme de leurs faiblesses. Il faut faire une évaluation de la somme des potentialités culturelles, économiques, spirituelles, intellectuelles. Ni tɛ se k'o kɛ dɔrɔn, ni tɛ se ka jate bɔ u ka seko u n'u ka dɛsɛko, ni tɛ se k'olu jatew bɔ, i tɛ se ka foyi yɛlɛma olu ka hadamadenya la. O de kama kuma dɔ la an b'a kanu ko minnu bɛ yen nɔ ne ye fiɲɛ ye mais n'an t'a dɔn ko fiɲɛ don an k'olu da ɲɔgɔn tulo kan, wajulu don. Mais a tɛna fɔ k'an ta ye kuranɛ hayaw de bɛna ta k'olu tafsiri k'i ye, ayi, an ta ye maa tabu de ye ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na quoi. Dɔ taara a yɛrɛ fa troisième pont na, e bɛ nigi nigi k'a ɲini k'a dɔn ko mun de kɛra, i tɛna se ka su wuli, i tɛna somɔgɔw ɲini, i tɛna se ka foyi k'a ko la
mais bi nigi ka mun ni son akun adolo bina ke lebu yebulu parce que ka jati la femme mo kon film la ka ta re fa lebu ko do ga bi ka lebu re ni ka free la jama ali chou atatui ali chou aba yini ko lebu ni wallahi abido mu don e mu fi ma mu dima jongu dima don do de je baray jama je baray tola sa amidu ko mi ka ataka kuru ka bla chien sans fait wadugo sinige demba dugre alena lendo na ka minonye ngabi anakanga di bawo ani salifu konate oye chefirila ani jege firila bay jele bugu sugula bi shekene ofre no e shenyene mo bi firafe bi jegaw ibine ka fo olu fene fre salifu konate bele do mene dasaire mimi je ni nga juruta bi nga juru sarade mimi je 12e tala 6e tala juru bi sarade un coup sec donc abina fa ale re to kana maduna ka shawni aka jegaw la sa o jege na ju kele no ka le rek bele fale dasaba o ko aya kanu amna sigi le femme d'affaires no le fait o la sak afoko bajene ka le fait muso worba nyuma ka bo fo sagala ko ale ya radio barakala kanu nu ka chie fo nu ka blasralu de kala fene ka kanu ne here chamaye ske e pma iba ka fo sa o le fait na le bi sigi iba ye o stratigala mawde ba kanu ka fo ko le fait jansada awage o saratika la sa salifu jilibugu sugula shafiri la ba ani jega firi la ba ale nana ni shakuru sabaye o shakuru saba ni mautara sa yaguma mamtu jara naka jamao ni siriki kuyate naka jamao rebina ulo shakuru nova ni o manga boni e tete ni kele manga tete ni kele ay la domina nga she sorola ka bo espoir dogo rola she shira dugu jera ko yago garani she ko abebina sawoni abe faga she terme mulo subhanallah ko che la ilaha bebe mi fina ko jabara ngela ngono do keme wa jolle o me bidru chi kasro sibibia o bidru fene ma e kablo ngoro dutu ye katrasre nyokana do fembe tele sa self konate ale koni ale na ni shakuru sabaye ko anko na tela sa kamato ni de mala ko kenaje ka de mala hine ma kama ina ala fe ala reka ala hine ni here chamaye tara ko do suko min kono abi ala ko do suko clean ko laba ko fere ko blani masaka etma atia do kana soja tasoro ama ya tila ma ala ale fene be kum kono no ya hamina ko ganye anya taka ire de la fenena ale ka deme ka bo hamina ko gelenu nun kono abi jago de la o de fene nyini ne tono de kama ina la fala ka tono cha jago gela fon fen bala ala ka wuli ka boy abi jago nyini femi fene noka ala ka beka soro fenye ko ni mbara nunu fene ba on fene timina ja koro de ben na ambolo o kama na ya kimo me doromete flate sabate ay na kuma me akora mi o de ba na fa kosobe wa akora mi o de ba na fa kosobe e ma jeli bugu sukula sa ni mami ko ni mogo be shek kene she nyuma balogo nyuma walma jege kene sanuma nyuma salifu konate jeli bugu sukula iba aleka frete koni ibo Congo o Congolisa ibo tako 76 no biolon vla ni woro 34 bisaba ani nani 08 no oye ibine ka fo fu ani shekin ni 70 no biolon vla 76 34 04 08 plutôt 70 salifu konate kwamba fo ka awali mondon kaka bonya yera wa ajaranye kosebe ala kana taro langulo
Kala kana taro langoloya o la sa bara in kɔni jamajɛ bara ye studio o falen do Yakuba Mamtu Jara ale ani fɛn bɛ tali kɛ Wagadugu Sunuge Demba Dukure l'homme du drapeau ale kɔni drapeau ta ka Mali bɛɛ sɛgɛrɛ ko malon ka fara ɲɔgɔn kan ko ka se ka drapeau kɔrɔta drapeau kɔni dira mais malon ma se ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye fara ɲɔgɔn kan o ka gɛlɛn Malien bolo an kana ɲɔgɔn nɛgɛ jɛka baara ka gɛlɛn Malien bolo an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni gɛlɛya nana jamana in kɔnɔ a jɔrɔ dɛ ka sababu kɛ jamana in denw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka gɛlɛya wuli dɛ u tɛ se dɛ u tɛ se m'o f'i ɲɛna dɛ cɛ u tɛ se dɛ hey u bɛ ka kule ko furusa cayara solution sɔrɔla e bolo ko wɛrɛ e bolo ko tɔ de don wa u bɛ ka kule ko denmisɛnninw tiɲɛna k'u bɛ ɲɛnaminimafɛnw ta i ye fura sɔrɔlen a la bolo ma fara sɔrɔ amina dɔɔni wala fɛn min bɛ tali kɛ sa kubalikɛ ale ye sɔ caman dun su na a dɔ la walima sɔgɔmada la sa kɛ ni ale solen ka don an kan don min na i b'a sɔrɔ dumuni dɔ de kɛra o sɔ de y'ale lawuli kubalikɛ i ni ce i ni sɛ dunna Kuyate an b'i fo diyara n ye ka an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ka foli kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma ka yiribakɔrɔla maaw ka Mali muso bɛ fan ba duuru tɔgɔ la est ce que ale bɛ ka kuma a tulo t'ale la k'i k'i kuma ko maa tulo t'i la dɛ kubalikɛ walima sɔ i tɛ kuma i ma daraka don an bɛ foli ni tanuni kɛ ka se an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati la awɔ allez-y ka foli kɛ ka taa Mali muso bɛɛ la an ba duuru tɔgɔ la ka foli kɛ kubalikɛ waati bɛ ka taa an tɛgɛ ma an kun ye caman fɔ olu la i b'a tugu ɲɔgɔn na comme ça an bɛ teliya ka foli kɛ Mamadu Kamara la ka foli kɛ Ba Wulale la Ba Wulale an b'a fo ka Sedu Magasuba fo a bɛ Magan bi an bɛ foli kɛ o bɛɛ lajɛlen na ko nin y'an sigilen an ka émission kɔnɔ émission min n'an k'a ma ko Bajɛnɛ ka lɛfɛ ka kunkun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na o Bajɛnɛ ka lɛfɛ o hukumu kɔnɔna na sa an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ ko a ɲininen don ko bɛɛ lajɛlen ka Bajɛnɛ ka lɛfɛ o fɛrɛ tɛ o ta n'o ye a ka tɛ a panpara o la sa e bɛna ye k'a fɔ min ka kɛ ni bi ye komi don minnu ni a min ta sɔrɔla ka bɛn ni min ye an b'o laseli kɛ Sheikh Jara ka bɔ Faransi kunu ale ye a ka Bajɛnɛ ka lɛfɛ carte ta kubalikɛ i b'a kalama k'an bɛ fɛn o fɛn na bi Bajɛnɛ ka lɛfɛ carte tali de ka bon a bɛɛ ye o de ka bon n'a bɛɛ ye an bɛ yɔrɔ min na bi kɔni émission jara émission ɲɛna ko Salifu fɛnɛ n'o ye Salifu Konate a ye kura k'a la ka ale fɛnɛ nana ko Bajɛnɛ ka lɛfɛ Amidu n'an ka nin minɛnen kinibolo ye sɔgɔmada joona fɛ Amidu min minɛnen kinibolo ye ko bɔ sisan a bilayɔrɔ ko de ye problème ye Dasa merci i Konate a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔ wɛrɛ sisan a bilayɔrɔ ko de ye problème ye ni n ko n b'a bila ka taa numan fɛ Yakuba Mamtu Jara bɛ yen nɔ o jigintɔ kana jigin n'a ye a bɛna kini fɛ n'a taara kini fɛ kubalikɛ bɛ yen Ala k'an kisi don sisan an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka nin ko in da kamera ɲɛma dɛ ni mɔgɔ min y'a ta kamera b'o tigi a kɛra ko ye sisan a kɛra problème ye an bɛ nin bila yan n'an ma nin bila yan a bɛ kɛ problème ye dɔgɔnɔw b'a fɔ ko problème donc sɛ bila ye min bɛ f'i ɲɛna ye wa non sɛ bila a bila Amidu ka fɛn in na parce que n dalen t'a la ayi a bila Amidu ka ɲɛ wala i b'o faamu quoi nin tɛ danabaliya don wa k'a kɛ cogo di frigo a bila frigo la ne ko danabaliya don wa non danabaliya tɛ c'est une question de prudence faut être prudent dans ce but là non, c'est pas une question de manque de confiance. Il faut être prudent, il faut être maintenant prudent. Vigilant, extrêmement vigilant. Voilà. Parce que ni Salifu yɛrɛ kun taara bila yen u kun bɛ se ka dɔw la mais a bɛ Wagadugu min bolo nin ye i b'a dɔn marakaw min ka nɔgɔ olu bolo o y'an diga kelen tɛmɛna i wuli an tilalen émission na wagati min na ko sɛ bɛ min k'a bɛ Wagadugu bolo Wagadugu k'e bɛ min ko n bɛ Kongo la ilaha illallah o y'a sɔrɔ a taara walima an diga Faransi ko n bɛ Kongo e bɛ Faransi a gɛlɛyara cɛ o ye perdre de ye i ka sɛ la bɛ min f'i ɲɛna Ala ka ko ya nɔgɔya Ala ka bɛɛ lajɛlen sisan kɔni Salifu y'a ta kɛ sa a tɔ an bɛ dugawu de k'an ye Salifu talen kɔfɛ an fana ka ɲɛ a sɛko la yan siga t'a la parce que ne ɲɛ b'a la
Amiru lu si jane ba chugo minare amiru bi kami no salfu kai ayanga kene jambulu bi nima ko ja quartier o fene tara no salfu ko na tika quartier o tara ay wa quartier bi ta freta mina nima flide o de 79 08 36 34 ba Sénégal le fait quartier ko amako a pampara abeta numéro mina frete o de 79 fu shegin bi saban woro bi saba ani nani jamunga kogoro doli kama ko ka pamparata tabarikala ka fen fie bi mina ndado babula malikula be ko welke songa jaman blasra ouais welke baro anga bonne kala mi malikono ya anga bonne malikono ya kete ujume sono melare nyanya ndo en fait fen dom balia ibe fano mbela tomasiri dodon fen dom balia tamasiri o ye a tomasiri ba iba don a tomasiri ba o fayi juguya fano mbela tomasiri ba juguya ni ma fan jien kono kaka jugundo fano maldo fen balia do ouais parce que to ba foko la faiblesse, c'est-à-dire que la source de tous les maux est la faiblesse d'esprit. La faiblesse d'esprit. La faiblesse d'esprit. La faiblesse d'esprit. D'esprit. Hakili doya. Ah, ok. Dieu cheni be taro ya hakili doya de. Ori kama ngima dali kono. Ma fenombali aslamete amasebete aladirite fenombali manyanamati. Fenombali horonte aladirite. Nyama ni fo. O foi fora be ko nesri. Yen fo chien chama ni fora. Kamale ni nyamana en kono nya damna ni kuma mi ebo don. O de ma to shula o tina to nyana mala. Kama ke fen chama mi ke arama do nyana o club me o nya ba ye no ta do mi ka ke. Inya bala e club bala ta do mi ka ke. Ta do. Sabi ma misaliata. Ibaye ngima sisa ngonu balaga me ala kana chejanya ko dotra refle pon kono troisième pont bebe green ka nyini ka daka utina ta deme do asomo ma atala utina nyini ka doni dema bulu ku bina deme do ma otike utina nyini chadike ube green kibaren kan fenkele min kama nimboro ko refie ngoyo jume o de ye mangutu tien ka lebu nyini do lebu nyini giringu yo dorone sinon a kibera a tout nye sirala ni foyi do be se ka me ka do ka kera ka lame a bana parce que information do mais be mun ye ka nigi anofe ka nigi anofe giri anofe ina fo amba foto mina ka giri anofe le bunyi no dorone do ka yini ngal sinon be se ka me bolo sra fe be se ka bena radio la be se ka me mo bon lute mais ka nigi no fe fo ka akarsa a fenchi matane karsa ska nyini ga don jon kuma na kan ouais le bunyini do abina minsi atigla mo so mo ma ko ma e ma fere ni fo nyino la le bunyini do le bunyini o bi chuko mina de ngi be fen chama ye malla be fen chama mo ba je global la mais mimi ka ke o ta don kalama wara dima do wara di anga jamana ngona cheba do be mi wala ka foko docteur Umar Marko sadi parti sadi nyama korodo parti sadi kro nyama kro wala be muye c'est pourquoi comment de la ma fonte filide o ye manifia era tatu nga yani ka kiri bone na ka sababu ke nga fotaye nyini nga folo ye min fo yani ka kiri bon nyama na walma niye ka minke yani ka kiri bona nyini nga ka nyini ngali ke nyama ni ko in kera mu ya ke daluya jumena iba yengi ma ngo mali o me femme ka ye nga mimi ka ke mal din famba ta do mindo nyama munedo femme nu mi ka ke bi namba konnana nyama ya ye mune ko mundu ko ke kuma en volo ngo ibe fen chama ye mali kono
mɔgɔ kulo b'a ye ɲɛ b'a ye nka u t'a dɔn min don n ko min o lama de la kɛlɛ ye ta dɔɔni o lama dɔ ye n tun bɛ émission min kɛ radio Rampart sanfɛ i bɛna ye k'a fɔ n'an tun bɛ kɛ mardi wɛlɛmajɔ n ye kibaruya dɔ de bɔ o senfɛ n ko fɛn bɛ tali kɛ Abdul Karim Kamara di Cabral n ko a ka kɛlɛ ma dɔn maliyɛnw fɛ a yakuba Mamutu Jara dɔw y'o kumakan ta dɔrɔn ka taa n'u y'u ka kuru sanfɛ n'u y'u ka groupe WhatsApp sanfɛ ka laseli kɛ o kan ka jalaki bin ne kan f'a ma ɲa dɔ ye jalagɛlɛya sɔrɔ ka ne wele k'a fɔ n'a fɔ a bɛ ne bilasira a ko la a bɛ ne bilasira cogo di a ko ne ko maliyɛnw m'o dɔn ko ale bolo ko fili b'o kuma la n ko a ma n ko cogo di a ko a ma ko docteur Umar Mariko ko o n'a ka tɔnjɛkulu ni ale yɛrɛ ko o ye fɛn bɛ tali kɛ Cabral c'est-à-dire que olu ma kɛ Cabral ma fitiriwale ye quoi olu y'a ka kɛlɛ dɔn k'a ka kɛlɛ waleɲuman dɔn kɛ quoi ne ko n ko Mariko y'o kɛ n ko Mariko y'o kɛ n ko sisan n ko ne ka fili ye jumɛn ye ko kuma la ko ne kun kan k'a fɔ ko Mariko kɔni ko o ye o kɛ quoi ko Mariko y'o waleɲuman dɔn kɛ n ko mais n ko e ni ne tɛ sujet kelen na o ne m'a fɔ ko Mariko m'o kɛ o ne ko de n ko maliyɛnw t'a dɔn u m'a dɔn a ye kɛlɛ min kɛ maliyɛnw m'a dɔn o de ne ka kuma kun ye o de ne ka sujet nka e ko Mariko y'a dɔn kuma tɛ ko Mariko y'a dɔn kuma ye ko maliyɛnw m'a dɔn e kumana ni maliyɛnw de ye o tɛ kelen ye kelen n ko bon ko kuma min yɛrɛ filɛ ni i bolo ko ne ma se ka waleɲuman dɔn au moins Mariko ye a kuma la i b'a sɔrɔ e y'a ta parce que n'i ko k'i bɛ kiri bɔ ne na ni n ka jɛmukan kelen ye walima n ka kuma damadɔni ye dɔrɔn i bɛ fu de la quoi i ye min yɔrɔ lamɛn parce que e ye min yɔrɔ lamɛn i b'a sɔrɔ an tɛmɛn'o kan a mɛnna o ye yɔrɔnin dɔ dɔrɔn de ne ko n ko bon ne y'a fɔli min kɛ ko malidenw m'a dɔn Cabral ka kɛlɛ ye min ye walima u ma Cabral waleɲuman dɔn walima u ma kɛlɛ in sugu dɔn n ko ne yɛrɛ ka kuma tɛ koyi n ko Mariko ka kuma de don Mariko yɛrɛ de y'a fɔ n ko Mariko yɛrɛ de y'a fɔ n ko e m'a ye ne ka kelen min ni i filɛ k'a fɔ k'i y'a mɛn o de la Mariko a bɛ kuma min fɔ ko Cabral kɛrɛ ko dɔwɛrɛ tɛ koyi ko fanga ka jɔ kalan jigiya kɔrɔ ko Cabral sara o kɛlɛ de la n ko o interview senfɛ dɛ ne ka ɲinini senfɛ ka Cabral ka ko da k'a bila yelen na dɛ Mariko ye interview min di ne ma n k'a b'o interview de kɔnɔ quoi n ko ne tun b'o jeu kuma bɛɛ ale m'o lamɛn n ko e m'a dɔn o yɔrɔ la ko ne bɛ ka Mariko waleɲuman dɔn e m'a dɔn o yɔrɔ la ko ne bɛ ka Mariko bɛ ka min lase ko ne bɛ k'o de ta k'o jɛnsɛn e m'o ye i y'o mɛn mais i m'a dɔn ko ne bɛ k'o kɛ quoi o ye kelen ye fila émission kɛ o kɛ hali sini ni émission kɛra Mariko ka kuma in de bɛ fɔ ko Cabral kɛlɛ ko dɔwɛrɛ tɛ ko fanga ka jɔ kalan jigiya kɔrɔ ko Cabral kɛlɛ o de ye donc o bɛ ka fɔ émission min na hali bi e m'a dɔn ko ne bɛ ka Mariko ka ci de lase quoi a bɛ ka ne jalaki ko ne ma Mariko waleɲuman dɔn ci min na dɛ Mariko yɛrɛ de ka ci de don ka sɔrɔ Mariko yɛrɛ ka kuma de don Mariko yɛrɛ de bɛ k'a fɔ non ne y'a faamu pewu ne ka ci tɛ yɛrɛ ne y'a mɛn Mariko de da Mariko ninnu de ye u tiɲɛ ta san 11 kɔfɛ k'a daminɛ 80 Cabral tanyana 91 o tɛ san 11 jate ye a ye mun nana sigi donc olu de b'u dɔn olu de y'u kibaruyaw bɛɛ olu de b'u ka fɛnw kalama donc anw bɔra k'a dɔn ko ninnu cɛbaw bɛ jamana in kɔnɔ a musobaw bɛ jamana in kɔnɔ u ka ko dɔnnen tɛ malidenw fɛ n ko a dɔnnen tɛ malidenw fɛ o de ne se Mariko fɛ yen Mariko fana y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko effectivement ka kɛlɛ in kun dɔnnen tɛ ne bɛ ka Mariko ka ci lase e ko ne ma ko ne ma Mariko waleɲuman dɔn o kuma in yɔrɔ la ne yɛrɛ t'a dɔn ne o waleɲuman dɔn bɛna bɔ yɔrɔ jumɛn sisan o t'a sɔrɔ a bɛ fɛ k'a fɔ k'ale yɛrɛ ma waleɲuman dɔn ale tɔgɔ t'a kɔnɔ élément na ale tɔgɔ t'a la non élément bɛ passer ni élément passera i b'o de lamɛn parce que
bon e wa Mamadou Jara e b'a kalama ko Mali bɛ taa ne ya mais c'est comme ça mɔgɔw tulo b'a mɛn ɲɛ b'a ye u ɲɛ b'a ye mais min bɛ ka kɛ u t'a dɔn t'o dɔn bon ne bɛ ka Jalaki bon i b'a sɔrɔ sisan ale de ye ja sɔrɔ oui k'i ɲininka jaabi min sɔrɔ ale fɛ a b'ale dɛmɛ mais camanba de bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ nin fɔ ka tɛmɛ ten quoi wa a bɛ k'u ɲɛna ko u bɛ tiɲɛ fɛnɛ de kan koyi minnu bɛ sur WhatsApp olu tɛ nin yɔrɔ ye quoi ale kun bɛ appel k'ale b'a a bɛ k'u ɲɛna k'u bɛ tiɲɛ fɛnɛ de kan koyi bon a bɛ fɔ o fili fasugu de ma faransikan na ko le paralogisme raisonnement involontairement faux i bɛ ka hakili jagabɔ kɛ dɛ mais i bɛ ka hakili jagabɔ kɛ fɛn min kan dɛ a sinsinnen tɛ tiɲɛ tɛ dɔn nkalon don tu es en train de tu patauges dans le mensonge c'est-à-dire qu'il bɛ k'i nɔ nkalon yɛrɛ baji la i bɛ k'i nɔ nkalon baji la tiɲɛ tɛ i t'a ɲɛdɔn o bɛ cogo min na i b'a dɔn tɔn dɔ tun bɛ an ka jamanaba in kɔnɔ yan parce que min kɛra malheur ye Mali kɔnɔ yan o de ye an nana ko kura an ka kɔrɔlen dɔ ye yɛrɛwoloya ye mais an ka kura taara n'an ka yɛrɛwoloya ye sisan o kura in sigiyɔrɔ ko de bɛ k'an kamana quoi le Mali kura kura taara ni yɛrɛwoloya ye a gɛlɛyara dɛ donc ne ko an ka k'an yɛrɛ ye k'an ka segin an yɛrɛ ma k'an ka tabiyaw ta an ka kura nalen yɛrɛ o la taara yɛrɛwoloya falila fɛn min na sisan an bɛ k'o de makɔnɔ parce que n'i ma ɲɛ k'i bɛ yɛrɛwoloya bɔ i b'a falen min na e ba Mamadou Jara ɲɛnɛba o kan ka se ka dɔn dɛ i ti ɲɛ ma n'i ka téléphone ya a vibreli ninnu k'a bɛ dɔ fɛ yen ko tɔgɔ ko Mamadou Jara n bɛna laban min d'i ma pour que k'a dɔn i k'a dɔn diɲɛ kɔnɔ ko bɛɛ tɛ se ka ko lakale ne tiɲɛ non est-ce que y'a faamu fɔlɔ bɛɛ tɛ se ka ko lakale bɛɛ tɛ se o lamadi i m'a faamu n'i tun y'a faamu i tun bɛ ɲininkali min kɛ o tun bɛ diya kosɛbɛ Mamadu Sunige Demba Dukure maa caman bɛ se k'i a ta de fɔ mais ko min kɛra k'a lakale bɛɛ tɛ se o la dɛ wallahi n'o kalama bɛɛ tɛ se dɛ n m'o f'i ɲɛna dɛ mais n bɛ taa n ta fɔ o ye tiɲɛ mais ko min kɛra k'a lakale bɛɛ tɛ se k'o kɛ dɛ n bɛn'o laban min d'i ma don dɔ cour d'appel la n jɔlen juge ɲɛkɔrɔ devant le juge n ko monsieur le juge n ko an tun bɛ boli fɛn o fɛn kɛ ka taa boulevard la n ko an tun bɛ boli fɛn o fɛn kɛ ka taa boulevard la ka bɔ ka taa Sikaso ka taa Segu ka taa Kulukoro ka taa Kayi ka taa maison de la presse la ka bɔ yen ka taa fan jumɛn bourse du travail la ka taa ACI kɔnɔ palais ou bien pavillon de palais de sport de don palais de sport ka taa palais de sport la n ko n'i ye jateminɛ kɛ monsieur le juge a bɛɛ tun bɛ kɛ fanga juguya de la dɛ c'était contre le pouvoir oui o fɔra juge yɛrɛ ɲɛna oui awɔ kɛ i b'a fanga juguya de don mais o sira min don jamana fɛnɛ sariya o ladan k'a fɔ aw jamanadenw aw ka lako aw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fanga ye k'a tinti fanga kan ka wuli k'a lase awɔ lako min b'aw la degun min b'aw kan k'o ɲɛfɔ o t'a kɛ groupe de pression ye t'o ye a bɛ fɔ ten mais a b'o bɔli min kɛ n ka tun bɛ kɛ dɔn ɲɛna dɛ k'a bɛ ka taa tɛgɛrɛ fɔ a bɛ ka bɔli min kɛ ka taa laseli kɛ jamana gɛlɛya n'a nɔgɔya la o ye tɛgɛrɛ fɔ ye dɔw bolo a ye dɔw bolo de k'a bɛ ka bɔ ka taa fɔ ko vive Wagadugu Sunige Demba Dukure o ye tɛgɛrɛ fɔ ye dɔw bolo a bɛ ka taa tɛgɛrɛ fɔ fanga ye mais ka taa sɔrɔ o tulo b'a la dɛ o ɲɛ b'a la dɛ a dɔ la a ka du yɛrɛ wa a dɔ la hali u b'a kɔnɔ dɛ mais u t'a dɔn min bɛ ka kɛ da ye nin i ɲɛ b'a la i tulo b'a la i bɛ kɛnɛ yɛrɛ fɛnɛ kan awɔ kɛ n ko min don n'a bilala juguya minɛn kɔnɔ sariya de y'a ladan dɛ siga tɛ nin na sariya de y'a yamaruya parce que baara ninnu bɛ kɛ cogo min na n y'a ye k'a fɔ n bɛ n da yala nin kuma ninnu kunna k'a fɔ a si la a kun ye jamanadenw fanba ka bɔ u ka se ka politiki dɔn quoi n'an m'a dɔn a b'a yɔrɔ tiɲɛ a t'a nafa n'an ma démocratie dɔn a bɛ yɔrɔ tiɲɛ a t'i nafa n'i ma Ala dɔn Ala ko t'i nafa n'i ma kuranɛ dɔn a t'i nafa n'i m'a dɔn a t'i nafa o de kama Ala ko ale yɛrɛ batoli
k'i k'o to yen fɔlɔ k'i k'a ɲini k'a dɔn. A fɔra ten. A fɔra ten. K'i k'a ɲini k'a dɔn. K'a ɲini k'a dɔn yanni k'ale. Wa Mamutu Jara min y'anw sɛgɛn diɲɛ in kɔnɔ yan o de y'an t'a ɲini k'a dɔn. Bɛɛ bɛ taa ta de fɔ mais k'o tɛmɛna sira min fɛ o dɔnbaga man ca. O lakalibaga man ca. Awɔ. Munna ni k'i ma n ko an bɛ taa n'an taara k'an bɛ taa fɛn de ɲini. Fɛn ɲini fanga fɛ a dɔ la syndicat b'a faamu k'a fɔ k'a la syndicat n'o ye tɔgɔtɔgɔlikɛlaw ye. Walima maa minnu bɛ yen n'o ye jamakulu ye ko fɛn dɔ de b'u bolo k'a ɲini k'a da yɛrɛ fanga la olu b'a dɔn tigitigi k'a fɔ anw ta tɛ an bɛ fanga juguya la an ta tɛ k'an bɛ fanga kɔ an ta ye sira dɔ bɛ laɲini dɔ de b'an bolo an bɛ fɛ ka fanga bila a k'o sira tagama. O ko lajɛ. N'est-ce pas? Oui. Dɔw y'o de wele k'a fɔ k'an bɛ taa tɛgɛrɛ fɔlɔ. Tɛgɛrɛ fɔlɔ oui. Bi. Bon wagati de an ye nɔ bɔ quoi. Wagati de Mali ye nɔ bɔ quoi. Ko sinsinna Mali kɔnɔ. O sira bilalen ka na se tɛgɛrɛ fɔlɔ ka sira ma an tununa. A kɛra ne ɲɛna o. An filɛ kɔnɔ nin ye. Halisa an bɛ tɛgɛrɛ fɔlɔ. Ne bɛ danfara dɔ k'o ni ɲɔgɔn cɛ. Non hali sisan an bɛ tɛgɛrɛ fɔlɔ. Parce que ko ye mun ye. 2012 san. 2012. Tu sais camancɛ fanga nana sɔrɔ. Kulu labɛnnen tɛ yen ko kɛlɛ dɔ de b'o bolo kɛlɛ min na kan ni jamanaden faama bɛ yɛrɛya la na an bɛ se k'o dayira diɲɛmɔgɔ la walima n'an bɛ se k'o dayira fanga la o kulu tun bɛ yan. 2012 o kun tɛ. 2012 an bɛ don transition kɔnɔ wagati min na Amadu Tumani Ture bɛ taa wagati min na est-ce que kulu dɔ de tun bɛ yen min ka kunkilenna min ka kɛlɛ min kun kelen don ni jamanaden fanba bɛ yɛrɛya la ko o nɔ kan an bɛ se ka taa kunkilenna dɔ kan n'o ka miirina ye. 2012 a kun tɛ. O kun tɛ. O kɛra 2012 2012 o kɛlɛ gɛlɛya c'est-à-dire que o transition gɛlɛya bɔra yen. O kɔnɔ o ko kɔnɔ. Il y avait pas de vision. Oui. Il y avait pas de regroupement à travers lequel le peuple peut s'exprimer. C'est-à-dire tɔn kun tɛ yen a donni ma jamanadenw kun bɛ se k'u yɛrɛ ka lako fɔ ni tɔn min kunkilenna ye. A foyi tun tɛ yen. O tɛ yen. Sifinnaka fara a fɛn a si kun tɛ yen. Donc o la transition min kɛra 2012 o nana kɛ CEDEAO sago ye. Majɛ caman tun b'a la. Ka kɛ Faransi sago ye. Ka kɛ diɲɛ yɛrɛ tɔnba sago de ye. En 2012. An seginna ka taa ordre constitutionnel la ka taa sɔrɔ malidenw faralen de don. Ko ci ka bɔ ɲɔgɔn na. Pewu. Dɔ bɛ CEDEAO ko nali la dɔ bɛ Faransi ko nali la kungilan tɛ yen. C'est-à-dire que jamakulu tɛ yen ko min ka kuma bɛ se ka ta ko an bɛ se k'o kɛ bɔsira ye a tɛ yen a donni ma a kɛra anw ɲɛna yan dɛ o y'a sɔrɔ i bɛ sunɔgɔ la i tɛ se ka lakale. Ma nɔgɔn. Jamakulu minnu nana sigi transition kɔnɔ u sigira ka taa sɔrɔ jamakɔnɔdenw yɛrɛ hakili papara ka ban. Bɛɛ bɛ i sen kan. Bɛɛ hawujara CEDEAO nana bagabagali kɛ bɛɛ girinna ka segin kɔ jama tilala. Bɛɛ taara i kunyanfan. Mamutu Jara an y'an t'o sigi de kɔnɔ baf Faransi ka Serval nana. Serval bɛna don min na dɔ farala jigitiga ni jigi c'est-à-dire que jigi wɔɔrɔ kan. Kɛra. Serval nalen a fɔra ko an bɛ ka ɲɛ sɔrɔ kɛlɛ la o nana ni jigiya dɔ ye ka danaya kura Faransi yɔrɔ. Maa minnu tun b'a la ko Faransi min ye kɛlɛ in sababu ye ko Faransi kana na olu de kɛra lagosifɛnw ye olu de dɔgɔyara o don olu de kɛlɛ o don. O kɛra. I m'a faamu. Transition min nana Amadu Tumani Ture kɔfɛ o transition nana dɛsɛ ten. O dɛsɛlen fana ye fanga di jɔn ma? A di Ibrahim Boubacar Keita ma. Ibrahim Boubacar Keita o fana nana sɔrɔ fɛn ladalen tɛ maliyɛn bolo. Foyi tɛ min labɛnnen don hakilina na. Fɛn min tun bɛ maliyɛn bolo dɔrɔn ko Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ la tiɲɛtigi don kankelentigi don a tɛ segin a kɔ a tɛ reculer a tɛ bouger pas. Ok. O de tun ye maliyɛn ka o de tun b'a bolo. Hakilina y'o don. Mais o maliyɛn min bɛ k'o fɔ a laɲini ye ko ni Ibrahim Boubacar Keita nana fanga la k'a ka Kidali minɛ. O fɔra. Maliyɛn faama kun ka laɲini ye. Laɲini kun y'o don. Mais a bɛ Kidali minɛ cogo di?
o sira tɛ yen fɛɛrɛ kun tɛ yen o fɛɛrɛ yɛrɛ tɛ yen o fɛɛrɛ tɛ yen quoi a bɛ kidali minɛ cogo di o fɛɛrɛ foyi kun tɛ o don parce que min tun ka di ne ye ɲininkali dɔ de tun kan ka kɛ e fɛ nin yɔrɔ la quoi cogo di o fɛɛrɛ kun tɛ yen parce que ni e y'a fɔ ne ma ko a kun tɛ yen ni ne y'i ɲininka ko cogo di e bɛna mun fɔ tout à fait cogo di o fɛɛrɛ kun tɛ yen ɲɛma o fɛɛrɛ kun tɛ yen mun na d'abord malidenw minnu ko ye kala ta Ibrim Boubacar Keïta ye k'a kana kɔrɔnfɛ ko ban e tuma olu bolo Ibrim Boubacar Keïta tun bɛna a ban ni mun de ye mugu ni kisɛ wa walima kumaɲɔgɔnya de diɲɛ de tun bɛ malidenw bolo n'a bɛna a ban n'o ye min kun ladannen don transition kɔnɔ o ye ko kumaɲɔgɔnya ye kumaɲɔgɔnya o Ibrim Boubacar Keïta ko k'ale tɛ kumaɲɔgɔnya kɛ ni maaw ye ni marifatigiw ye ko f'u ka désarmer o don malidenw ye mun fɛɛrɛ sigi sen kan wulikajɔw sira fɛ kunnafoni diliw sira fɛ hakililaw sira fɛ ani jamana ɲɔgɔn cɛ koɲɛw sira fɛ pour que ninnu ka se ka désarmer o baara ka se ka kɛ o tɛ yen o jamakulu kun tɛ yen minnu tun bɛ k'o baaraw ɲɛɲini o don olu lamɛnnen tɛ jama man ca faransi de bɛ yen minisuma de bɛ yen barikani de bɛ yen olu de bɛ lamɛn malidenw kɔnɔ n bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna ka i jigida ko ninnu kan si yɛrɛ anw bɛ yɛlɛmɛ yan ko nkɔmi a fan fila bɛ jeni fo b'a fɔ ko takila ka don ye juma dɔrɔn de fɛ sinon nkɔmi u b'o de don sɔgɔma sɔgɔma a sukɔrɔnin ta bon o bɛ sukoro k'a la sa mais o tɛ dumuni o kɛlen de mali n'a ka gɛlɛya bɛ o tɛ fɛn sukoro da fɛ o kɛlen de o t'o sukoro da fɛ dɛ mais an bɛ ka baro kɛ ka ɲinɛ an ka sɛ kɔni kɔ ça devient un peu compliqué sɛ bɛ ko t'a sɔrɔ wagadugu b'an fɛ yan il faut être prudent dans ce pays là il faut être très prudent Allah salibɛ kojugu de wele bi donc ka taa Sisan fɛn ladannen tɛ yen a don foyi tɛ yen hakilina tɛ yen o y'a sɔrɔ diɲɛ jɛnɛjɛ tɔnba faransi diɲɛ jamana fanba o kɛlen don k'i jɔ ni sira min ye o ye ko bɛn kɛra min ka transition kɔnɔ n'o ye sigikafɔ o de ka kɛ o sigikafɔ min fana daminɛna kalo 8 de kɛra o la o kalo 8 kɔnɔna na an nana tɔn sigi tɔn min n'a na wele ko Mali tɛ tila Mali tɛ tila n delila k'a f'i ɲɛna ko n'i y'a ye ko accord ko kun kan kuma tun bɛ ka taga segin k'a fɔ ko Mali tɛ tila ko bɛn kɛra fɛn bɛɛ la ko bɛn bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ la ko fɔ Mali tilali n'i y'a ye ko kuma tun bɛ sanfɛ kuma bɛɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ parce que anw de tun bɛ yen k'a fɔ Mali tɛ tila parce que minnu bɔra Sudan n'u ye yen tila i b'a ye k'a fɔ olu jamakulu kelenw de y'i sɛnsɛn ka n'an ka jamana kɔnɔ yan olu de kelen donna an fɛ yan donc laɲini ye min ye kuma tun bɛ sen na kɛlɛ min tun bɛ sen na o ye Mali ko tila ko kuma de ye donc o Mali tɛ tila kulu dɔ de wulila ka fara ɲɔgɔn kan n bɛna min f'i ɲɛna don min na bolo bɛ bila accord la an maa damadɔ min tun bɛ bourse de travail da la n'a cayara mɔgɔ 25 a donni kama accord siɲɛna accord siɲɛnen tiɲɛni juguyara ka tɛmɛ kɔrɔlen kan fɔra ko ka fɛn min kɛ sigi ka fɔ ye a fɔra ko fɛn min bɛna ni bɛn ya l'accord pour la paix et la réconciliation o siɲɛni kɔfɛ min kɛra o de juguyara ka tɛmɛ kɔrɔlen kan mais o y'a sɔrɔ don min na accord bɛ signé maliyɛn fanba bɛ yɛrɛ accord ko de kɔnɔ dɛ o hakilina dɔrɔn de tun bɛ yen n bɛna mun f'i ye dɔrɔn o de ye diɲɛlatigɛ ko ye tɔgɔmasere de ye i y'o fɔ o de ye n bɛ fɛ k'a fɔ e ye aw maa minnu b'a lamɛnni kɛ ko pour que hakilina ɲuman minnu bɛ sɔrɔ baara ka kɛ n'a ye aw k'aw cogo dɔn nin jamakulu in fanba la n b'a dɔn mɔgɔw minnu don u bɛ baara kɛ cogo min na n b'u dɔn kɛlɛ in kɔnɔ jateminɛ kɛra mun ye n'i ye anw bɛ taa Kulukoro tɔrɔkɔ dan n'a bɛ bɔ yan ka taa Kulukoro tɔrɔkɔ dan i b'o kɔrɔ dɔn sɛgɛn dan o musaganu an yɛrɛ de b'a fara ɲɔgɔn kan walasa ka se aw seyɔrɔ la Wagadugu Senenkɛ Demba Dukure est-ce que i b'o kun dɔn o kun ye mun ye kɛ ten jamanadenw u tɛ kɛlɛ in na dɛ u tɛ ko in yɛrɛ kɔnɔna na u t'a la dɛ sina tɔrɔkɔ a tɛ kɛ jango i b'a ye k'a fɔ a don minnu bɛ yen ko garijɛgɛ b'olu bolo nafolo ko ta ni minɛn ko ta sanfɛ
olu caman bɛ siran baw olu b'a ye ko faransi kɛlɛlaw de faransi kɛlɛ faransi kɛlɛ kasa de b'aw fɛ kasa de b'aw fɛ kasa de b'aw fɛ ama kasa duman tɛ fɛn duman tɛ olu b'u sɔbɔ jamanaden gansan min bɛ yen n'ale jigi dalen don faransi visa kan o b'i sɔbɔ o b'i sɔbɔ an ka taa faransi dɔrɔn donc aw yɛrɛ min n'aw dalen don kɛlɛ in na aw de b'a kɛ quoi kabini an y'o tɔrɔgɔ kɔnɔ n'an bɛ taa Kayi k'an ye tɔrɔgɔ kɔnɔ n'an bɛ taa Segu k'an ye tɔrɔgɔ kɔnɔ hali na an bɛna gɔran dɔrɔn kɛ Bamakɔ yan ne ko ni jamana in den fanba t'a yɛrɛ ye ni kɛlɛ kɔnɔ o t'a la dɛ o ye tɔgɔmasere dɔ ye wa kana k'i kɔnɔ ko yɛlɛma la dɛ a ma yɛlɛma fo bi yɛlɛma kɔnɔ an bɛ sanga wulu de bolo a bɛ ne kunna a dɔnni ma u bɛ siran faransi de ɲɛ parce que u bolo ko sebaya bɛ faransi de bolo u bɛ siran minisma ɲɛ u bolo sebaya bɛ minisma de bolo mais kabini u nana dɔn k'a fɔ k'olu fanga dɔgɔyara u nan'u yɛrɛ danbe ka kɛ i n'a fɔ u bɛ taa maliko ma ka taa sɔrɔ u t'a maliko la dɛ ka na a bila u kunna k'u kalenkan ye min ye ko n'i y'a kɛ faso ye ko danga b'i kɔ u b'o de kan o walana ma wuli dɛ o ma jɔsi dɛ o haya min b'u dusukun kɔnɔ ye a ma jɔsi dɛ ni haya gɛlɛnba ye a ma jɔsi dɛ a ma jɔsi m'o f'i ɲɛna dɛ awɔ e ye haya wɛrɛ ma jugu kan fɔlɔ min b'a to ni k'o bɔ yen o ma kɛ fɔlɔ ɲɛma bɛ haya di a fanba u b'o de kɔnɔ maliden fanba kɔnɔ kana siga la dɛ hali sisan hali bi n'a ka bi an b'o de kɔnɔ o de kama i bɛ mun jateminɛ i b'a ye dɔrɔn k'a fɔ an o tɔrɔgɔ min a y'o kɛ pour que faransi ka taa minisma ka taa tɔɔrɔ min sɔrɔla olu talen kɔfɛ o juguyara ka tɛmɛ olu tun bɛ yan waati min fɛnɛ kan tɔɔrɔ sigiyɔrɔma fila ka da ɲɔgɔn kan dɔ de bɛ ka fara ka sinɔn fɛn tɛ ka bɔ a la. n bɛna min f'i ye i bɛ kuma in laɲini dɔn o tɛ maliko la dɛ. o tɛ maliko la hakili yɛrɛ jɔlen tɛ foyi fɛ. baara ninnu kɛra cogo di. a kɛra cogo di ɲɛma. n'i ye jateminɛ kɛ kabi 2012 Amadu Tumani Ture talen kɔ ka bɔ fanga la. kɔfɛ. tɔn minnu ni cɛ minnu fara ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ kɛ olu tun ka laɲini ye ɲɛ ka sin an ka jamana kɛlɛcɛw de ma an ka se ka dɛmɛ don politiki sira fɛ ka dɛmɛ don laseli sira fɛ ka dɛmɛ don ɲɔgɔnminɛ sira fɛ ka kɛlɛ in bɔ an da la ka wuli ka se finitigilamɔgɔw ma a dɔ la a yera k'a fɔ k'an ka kɛlɛminɛw dɔw yɛrɛ kun balannen don fan dɔ fɛ Laginɛ jamanadenw ye mankan ci f'a ma ɲɛ Laginɛ masakɛ ko ko an k'an ka famaw ɲininka quoi a don fɛn bɛ tali kɛ Alpha Condé bɛ fanga la Laginɛ an ka ɲininkali kɛ an ka ɲɛmɔgɔw la a dɔ la min fɛnɛ sɔrɔla ka bɔ an ka ɲɛmɔgɔw yɔrɔ o de ye ko ni kɛlɛminɛn caman donna ko bɛna to sɔrɔdasi minnu ni olu ni fanga ka surun ko a dɔ la olu sɔn k'a fɔ k'u bɛɛ bɛ fanga kan quoi u t'a bila quoi parce que u b'a fɔ ko kɛlɛminɛn b'u bolo u se k'u yɛrɛ lakana u se k'u yɛrɛ lafasa u yɛrɛ lafasa don Wagadugu Senegedema Dukure i m'a ye an ka jamana in kɔnɔ k'o bɛ tɛmɛ sira min fɛ o wagati kelen c'est comme n'a fɔ sisan siran kɛra fila ye marifatigi dɔw kun dalen don an kan marifatigiw fana ye kulu caman ye minnu ko ko ka jamana tila minnu ko olu ye diinɛ marifatigiw ye olu minnu yɛrɛ fana bɛ ka fali kɛ ten dɔrɔn parce que la violence c'est leur domaine de plaisir c'est leur fantasme voilà la criminalité transnationale organisée a drogue feerelaw ni fɛn bɛɛ olu ni marifaw kun dalen don an kan mais an yɛrɛ fana dalen tɛ k'a fɔ ko an ka labɛnw kɛ yaasa an fana ka cɛdenw ka cɛnnikɛlaw kunbɛn i m'an da o ye sa o dusukun na min k'u la sinsin i m'an an ka jamana ye sa ma ɲa min kɔ o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan yan a kɛra o ye ma ɲa min kɔ sa cɛnnikɛlaw olu sago nana sɔrɔ u ye se sɔrɔ jamana kan akɔriw nana siɲɛ o akɔri min siɲɛna fo bɛnkan sɛbɛn nana sɔrɔ Makangale n'o ye défense sira fɛ ani Faransi cɛ
fo bɛnkan sɔrɔla k'a fɔ ko min kan ka lawaleya mais a lawaleyali sen fɛ jamana bɛ sɔn ka to a la dɛ. bɛnkan sɛbɛn sɔrɔli kɔfɛ n'a lawaleyara jamana bɛ to a la. ɲama o kɛra cogo di? i bɛna mun jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kuma minnu tun bɛ accord d'Alger kɔnɔ na an ye san caman kɛ k'a kɛlɛ pour que a kana lawaleya min tun bɛ gafe kɔnɔ a donni ma ni maliden fanba ta hali bi o bɛ se ka min makɛtiya kɔnɔ k'o ye tiɲɛnifɛn ye a man ca k'o dɔnnen de tɛ émission daminɛna n'o de ye a dɔnnen tɛ a kɛra ten fo tuma dɔ la a nana se accord ko kun kan ne nana fɔ ne ni mɔgɔ tɛ sigi ka débat kɛ accord ko kan dɛ accord yɛrɛ kan bilen ni i mago bɛ yɔrɔ min na ni i bolo yɔrɔ min ka ɲi accord la o tun ye défi de ye dɛ ni i bolo min ka ɲi ka défi lancer na n'o ye an bɛ kuma o de kan so ne tɛ kuma accord bɛɛ kan accord bɛɛ lajɛlen kan maa sɔrɔla o don jɔn de bɛ ne yɛrɛ bilo la o maa tɛ sɔrɔ dɔw y'a kɔrɔbɔ mais n'i y'o kɔfɛsogo kɔrɔbɔ n'i kun jalan di ni buteli fɛrɛ an dalen don la ɲɛma b'o kɛ a sɛnsɛnni bɛ d'i ma transition 2012 on nana tiɲɛ tan ni cogo yɛrɛ la transition 2020 ala nana o garijɛgɛ mun na o nana sɔrɔ kɛlɛw bɛ malidenw bolo a labɛnnen d'u bolo kɛlɛ min ni u kuma laɲini ye fanga kɔrɔ k'o sira ta o tɔn dɔ tun ye yɛrɛwolo debout sur le rempart yɛrɛwolo debout sur le rempart transition nalen jate min b'u bolo fɛɛrɛ min b'u bolo mali ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ o de nana da kɛnɛ ma k'o kuma de yanga k'o sankɔrɔta farafinna farajɛla diɲɛ fan bɛɛ o kuma ka kɔrɔta laseli ka kɛ n'a ye awɔ a kɛra ten de quoi mais o y'a sɔrɔ o sira tun tɛ 2012 quoi 2012 o tun tɛ yen donc ale ye kunnaja dɔ sɔrɔ 2012 transition bɛ to yen transition tɛ to yen sama-samali tun y'o ye sama-samali tun y'o ye sɔrɔsiw bɛ to yen sɔrɔsiw tɛ to yen sama-samali tun y'o ye faransi bɛ na faransi tɛ na o tun ye sama-samali ye Nations Unies bɛ na Nations Unies tɛ na sama-samali tun y'o ye wagati o bɛɛ sisan sama-samali kɛra fɛn minnu dafɛ o bɛɛ de nana ta ka fara ɲɔgɔn kan sifinnakaw dɔ fɛ n'u nana wele ko yɛrɛwolo debout sur les remparts nin b'an hakili jigin commandant en chef n'ale bɔlen don ka t'i da kɛyɔrɔba kɔgɔbaw na ni ɲɔgɔn cɛ a bɔlen de don ne boli min ye a bɛ jo i la d'après Saka Kone k'a bɛ hiji la n tɛ hiji ye mun bɛ kɛ hiji n tɛ mun a bɛ bateau la fɔlɔ n tɛ pɔri ni tɛ pɔri ni tɛ hiji n tɛ himura ni tɛ hiji n tɛ himura ye parce que fɛn dɔ de bɛ yen bon an ka taa yɛlɛ ka taa yɔrɔ jan fɔlɔ sa ba ɲinɛ ka lɛfɛ a kana kɛ mɔgɔ ɲɛna ko Salifu Konate k'a ɲinɛla dɛ ayi a kana kɛ mɔgɔ ɲɛna ko Salifu parce que n'u b'u wakili don Salifu ka dɛmɛ ala u b'a fɔ ten de quoi k'an bɛɛ b'a wasa don Salifu ka siɲɛ saba k'a ka ba ɲinɛ ka lɛfɛ jan sa a kana kɛ n'aw bɛ fɛ ko ɲɛma ka walawala k'a bɛɛ d'aw ma 100% na o fɛnɛ sa kɔri a ye jansa kɛ a dɔw tugu sigi k'o bɛna dɔ sɔrɔ sɛ sani a ye sɛ in est-ce que a bɛna yɛrɛ bɔ yan fɔlɔ sisan ni Mali problème na daminɛ c'est seulement que le problème du Mali va commencer u bɛ sɔn tu sais mina min f'i ye ɲininkali min ne tun y'a k'i la quoi i bɛ se ka sigi mɔgɔ joli kɔrɔ minnu bɛ se n'a fɔ ne filɛ ka n da don ni fɛn damadɔni minnu na minnu bɛ se ka nin n'a ɲɔgɔnna su ɲɛma bi jamana in kɔnɔ ni maa tɛ sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ ko maa minnu kan k'u da don a la an b'a ye a bɛɛ bɛ bɛrɛ la nin waati la maa min bɛ se k'a walawala tan kelen min kɛra ɲɛna n ye min mɛn ɲɛma ni e yɛrɛ tɛ a maa bɛ kɔnte sinon an bɛ se k'a fɔ k'a tɛ n yɛrɛ wagadu sununkɛ Dɛma Dukure
transition min nana i bɛ ka kɔ transition ka garijɛgɛ fɔlɔfɔlɔ kɛra min ye a nana sɔrɔ kunkilenna dɔ kɔni dalen dɔ ye o kunkilenna kun bɛ o sɔrɔla cogo jumɛn na fɛn fɛn kun kɛra maliyɛnw fɔ ɲɔgɔn kɔ sababu ye yɛrɛwolo nan'o bɛɛ ta k'o bɛɛ ɲɛɲini ka lajɛ sisan a bɛ se cogo jumɛn na k'olu fɔ ɲɔgɔn kɔ tun bɛ ko minnu da fɛ k'o kɛ fara ɲɔgɔnkan sababu ye ka tila k'o kɛ mali yɛrɛ bɔli bolola sababu ye o fɔ ɲɔgɔn kɔ kun dɔ tɛ faransi ko ye wa faransi ko ye dɔw kun tɛ minisuma ko ye dɔw kun tɛ kidali ko ye wa dɔw kun tɛ i bɛna ye k'a fɔ marifatigiw kumana ɲɛ ka sɔrɔ olu ka ko la ye wa dɔw kun tɛ irisi nali ko la wa parce que irisi nali ko in a kɛra kuma ye a kuma in nana kabi 2012 de 2012 oui irisi nali ko a kuma cayara 2012 a kuma nana o la ni kana confirmer ɲininkaliw kɛbaaw ni ne ye ɲininka sa e bɛ ka sɛbɛntiya dɛ ne ye ɲininka sa e bɛ ka fɔ mun fɛ k'a taara o la cogo di 2012 i y'a fɔ cogo min na an ka kɛ minnu tun bɛ an ka a fɔra ɲinɛ de k'i ka ɲininkali kɛ nin yɔrɔ ninnu na sa walikɛ ɲininkali kɛ nin yɔrɔ ninnu na yakuba Mamutu Jara 2012 de irisiko kuma nana yen en 2012 parce que fanga min tun bɛ yen u ka laɲini tun ye an ni Faransi ka jɛɲɔgɔnya ye maintenant an minnu tun bɛ wulikajɔ la an ko non Faransi bolo de ye nin ta in don Faransi tɛ se ka kɛ ta in fagabaga Faransi de ye tasuma don donc n'a ma ɲa k'an kelen tɛ se ko o jɛlen don an ka jɛɲɔgɔnya wɛrɛ ɲini jɛɲɔgɔnya bɛ se ka ɲini ka kɛ Irisi ka jɛɲɔgɔnya ye fɛ Irisi la o de nana ne Irisi la kuma ye 2012 donc Irisi la tina o fana tun y'an ka fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔ ye a don sama-samali bɔra o la donc i b'a ye k'a fɔ fɛn o fɛn ma danna ko o de ye fura ye a bɛɛ tun ye fɔ ɲɔgɔn kɔ de ye 2012 wagati sama-samali bɔra a bɛɛ la kidali ko tun ye fɔ ɲɔgɔn kɔ ye sama-samali fɛn bɛ tali kɛ Faransi ko minisuma ko Faransi ka accord d'Alger ko kana se Irisi nali ko an b'an jigi da an ka kɛlɛcɛw kan walima an t'an jigi da an ka kɛlɛcɛw kan nin bɛɛ tun ye sama-samali ko ye fo kana taa se yɔrɔ la an yɛrɛ ka jate la kɛlɛcɛw bɛ ka lagosi cogo min na a kun kɛra yɔrɔ la sa yɔrɔ min n'an yɛrɛ y'a dɔn sisan k'a fɔ ko janfa fɛ ka bonya a janfa dingɛ kun ka don a sabu kɛ Mamutu Jara a donni ma armée bɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ bolo olu bɛ ka kule n'a ye k'a fɔ ko armée ye k'a ma labɛn a bɛ maa minnu yɛrɛ bolo armée ka ɲɛnama bɛ maa minnu yɛrɛ bolo kɔnɔ Mamutu Jara ko ma nɔgɔn dɛ k'a ma labɛn o wagati kelen jamana kantigi n'o ye a don Ibrim Boubacar Keïta ye ale yɛrɛ ka laseli caman na kuma ye min ye ko anw jɛlen don kɛlɛminɛn na jamanaw dɔ fɛ ani minnu bɛ ka jɛɲɔgɔnya kɛ e kuma an bɛ to ten yan ka sigi k'o ko lajɛ donc o bɛɛ walanda sɔrɔlen kɔfɛ yanni transition ka su ko a yɛrɛ la Faransi bɛ kɛlɛ cogo di minisuma bɛ kɛlɛ cogo di e ka jate la Faransi kɛlɛla cogo di ne ka jate la Faransi kɛlɛla cogo min na yɛrɛwolo kɔrɔ Faransi kɛlɛla ni fɛn damadɔ de ye d'abord a ka dɛsɛ yira la a ka sedaya a ka dɛsɛ o yira la a ka dɛsɛ yiralen kɔfɛ a ka janfa nana yira a ka janfa yiralen kɔfɛ i b'a ye a fɛnɛ tɛ se ka to yan Irisi fɛnɛ ka to yan donc an bɛ Faransi lata cogo di Irisi ko in de bɛna taa ni Faransi taali ye parce que an b'a dɔn ni sɔn kɛra ko Irisi bɛ na Faransi bɛ taa yɛrɛ ma a ma kɛ ten dɛ kɛra ten yakuba Mamutu Jara cɛman tɛ se ka lakale kɔ ni sɔn kɛra ko Irisi bɛ na Faransi bɛ taa yɛrɛ olu tɛ se ka sigi jamana kelen kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ sinamaw don minisima bɛ taa cogo di ni Faransi taara kana siga la minisima ye Faransi gɔngɔ de ye minisima ale senɔ don minisima ye Faransi senɔ ye
ni tagama jɔra ni faransi tagama jɔra ni tagama jɔra senɔ bɛ tunu walikɛ ni tagama jɔra dɔrɔn senɔ bɛ tunu tɛ segin ka taa bon komi sanji ni sugu yɛrɛ a tɛ taa ka samara ninnu kɔrɔ ka bɔ samara kɔrɔ tana dɛ kana se ka fiye samara kɔrɔ tana n'a fɔra ko samara bɛ ka dabiri jɛ don o don n ko samara kɔrɔ tana donc ni tagama jɔra senɔ bɛ tunu suya tɛ sa n'o suya tɛ dɔnni ko don ni a tɛ minɛn sɔrɔ faransi bolo an bɛ se ka sɔrɔ bi donc n'an tun bɛ bɔ ka taa boulevard la yaasa nin hakilinaw bɛ ta ba la baara bɛ kɛ n'a ye a tun bɛ kɛ ni ne tun bɛ fɔ nin kuma ne tun donc aw tun bɛ taa ɲini de ko fanga ka baara kɛ ko fanga ka don ni donda fɛ Wagadugu Senunkɛ Demba Dukure olu lamɛnbagaw caman parce que maa min olu lamɛnbagaw caman bɛ yen u tulo bɛ fɔta la u ɲɛ bɛ kɛta la mais min t'a dɔn ba bɛ ka taa di jamana ɲɛmaaw ma o de kama an bɛ fanga fo dɛ k'u fo u bɛ fo minɛ nin yɔrɔnin na quoi parce que olu tun b'a dɔn min ka kɛ waati parce que min se fɛ ka bandaw to yen le 22 septembre 2021 u nana bɔnɛ jigin malidenw kan ni gazi ni mataraki ni t'a dɔn a fɛn wɛrɛ jumɛn tuguni ma cayara don parce que fanga b'a dɔn bɔkun ye min ye quoi kɛra awɔ yɔrɔ maaw tɛ jɛra i m'a faamu laɲini min bɛ ka kɛ waati min na gazi bɛ ka k'aw kan o b'a sɔrɔ dɔ sigilen don Kogo Jikɔrɔni Kogo Jikɔrɔni suma la quoi a bɛ Kogo Jikɔrɔni suma kɔrɔ ye ko ninnu fana ye ko wulandala bi tuguni je kɔnɔ ti kumaw la yen il m'a tout au loc ouais tout au loc u b'a bɛɛ dɔn fo n'a bɔra fɛn kelen la i b'o dɔn wa u bɛ fɛ ka min dɔn u bɛ ka min dɔn o to nin ye ko ye sa i bɛ fɛn bɛɛ dɔn f'i ka kan ka c'est pourquoi bɛɛ minɛlen le commandant chef l'ancien commandant chef du mouvement yɛrɛ wolo Debu Sura Kuyatɛ nana maa minɛ ka dɔw kan dɔw nana fɔ ala ko pourquoi yɛrɛwolo ale tun bɛ wulikajɔ min kɛ ko munna sisan ko yɛrɛwolo t'o kɛ n y'o kibaruya mɛn k'an dalen to wo kɔnɔ ye a bɛ yɔrɔ min wele ko pèlerinage ni min bolo ko hiji jɔ o tigi ka taa kɛ ko bandani donc tiɲɛ yɛrɛ la o tigi ka taa o bɛ ka taa hiji la hiji tɛ e b'a fɔ ko hiji don mais hiji fɛn ta hiji tɛ nka a bɛ faamu fɛnɛ a bɛ faamu ko n'a waatiw don sisan dɔw nana fɔ ko mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko an tun bɛ wulikajɔ min kɛ ko sisan ko munna wulikajɔ a tɛ ka se ka kɛ ne y'a dɔn ko tiɲɛ la Maliyɛn tun t'a dɔn min bɛ ka kɛ ils savent même pas ce qui se passe halisa a ye wuli ka taa nin ko in t'a dɔn ne bɔlen nana f'u ɲɛna wulikajɔ bɛ kɛ a tun b'a dɔn wulikajɔ bɛ ka kɛ kun min kama o t'a dɔn yɛrɛ ils savent même pas pour eux wulikajɔ in ye dɔrɔn vive la transition tigɛrɛ bɛ fɔ olu b'o de ye quoi olu tun t'a dɔn k'a bɛ ka taa fɔ ko farabugu ko ka farabugu bɔ cɛnnikɛlaw bolo olu t'a dɔn ko min bɛ ka taa fɔ wulikajɔ senfɛ ko e ka ICOMA wuli Kulukoro ko ka Batakisi wuli ka Kɔmɔtakisi wuli ka INPP wuli ko olu t'a dɔn ko ka Kayi sira k'o da ko ka terrain wuli olu t'a dɔn ko ka sɛnɛ don ba la ko ka nafolo ko sigi sen kan ko ka kiriko sigi sen kan ko ka bingali jɔ olu t'a dɔn ko wulikajɔ bɛ ka taa fɔ wulikajɔ yɛrɛ fanba o de olu t'a dɔn ko bɛ ka taa fɔ sisan olu nana tileganfɛ dere la ko minnu yɛrɛ kɛ révolutionnaire ye k'u yɛrɛ fara cɛw kan quoi minnu bɛ kɛ kɛlɛ kɛ faso ye u nana ten de quoi donc olu ta kɛra min ye dusukun ma lami olu ta kɛra min ye sisan o ta kɛra jumɛn ye ko ka siɲɛ dogo ka nkalon nabɔ donc an bɛɛ k'an fila ji la an bɛɛ k'an fila ji la ko filɛ n'i ko k'i bɛ tiɲɛ fɔ
k'i ye fasoden jugu ye. Ok. I m'a ye Maliɲɛnw ka révolution transformé cogo min na. Parce que i b'a dɔn f'i ka jo kɛlɛ kɔnɔ yaasa i k'a dɔn maliden min yɔrɔ min na a b'a yɛrɛ fereke cogo min na u bɛ jamana ci cogo min na quoi. Fo hakili de ka lami. Fo hakili de ka lami quoi. Donc an bɔra an ka fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛ an bɔr'o kɔnɔ sisan ko bɔra k'an ka fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ bila. Ka bɛrɛ Cɛrɛnko kuma kana fɔ, ikomako kuma kana fɔ, kiriko kuma kana fɔ, baarako kuma kana fɔ, sɛnɛko kuma kana fɔ, foyi. Ko de ye wuyangele ye. U y'o de wele ko wuyangele. Ɲɛta zoro de. Amidu ni ne ko ko m'a livre sɛbɛn o ni dɔw ko ko b'a livre sɛbɛn a kɔnɔ ko tɛna kɛ kelen. Kelen tɛ. Kelen ko tɛ kelen. O kelen tɛ. E wa Mamutu Jara u y'u yɛrɛ janfa tan de. Maliyɛn yɛrɛ janfa tan. Maliyɛn yɛrɛ. O y'a yɛrɛ janfa tan. O de kama n k'i ma n ko a cagila. Papa fɛn tɛ tiɲɛ k'u bɛ se ka min dilan ne ka f'i ye. Ɲama mɛnna nin kuma in na dɛ. M'a ye. Donc ni bon est-ce que a tɛ wa kelen bɔ ɲɔgɔn na parce que ne bɛ ka to ka ɲinɛ a kɔ quoi. Jɔ ne bɛ to ka ɲinɛ a kɔ dɔrɔn. Amidu fana ko k'a bila ka taalen fan. Amidu poche duuru de bɛ ne na yan. A bɛ se ka bɔ nin dɔ kɔnɔ parce que ne kana ɲinɛ nin ko yan. I bɛ fiyɛ. Nin si ɲɔgɔnna dɔn dɔrɔmɛ 50 de la ka na o tilacogo la ne bolo. Nin tɛ tila tɛ yɛrɛ bɛɛ tɛ ka taa. Bɛɛ tɛ ka kariti sɔgɔma ye. Si o ye Maliyɛn ye. Maliyɛn. Maliyɛn nana wuyangeli yɛlɛma ka kɛ min ye. Kɛra ngalo ye. Ka tila ka sigi o kɔnɔ k'a ka kɔfiri n'o jaabi sɔrɔ. Jaabi sɔrɔ ko la. O b'a to i ma nin yɛrɛ ye. Jaabi b'an bolo. A jaabi an bɛ ka moto kolokolo. Jaabi an bɛ mobili jɔ so fɔlɔ. Dɔnni koyi. Je le connais. A jaabi mɔni ka to so. A jaabi misi gɛnna ale bɛ sigi a wɛrɛ la. Parce que n'i ye jateminɛ kɛ wagati min na bɔli ninnu tun bɛ kɛ ni an ye taali fɛn fɛn kɛ dugu fɛn fɛn na i b'a sɔrɔ laɲini dɔ de bɛ yen minnu ni an bolo olu kɛli bɛna to jamana bɛ sinsin fanga bɛ danaya sɔrɔ jamana kɔnɔdenw yɔrɔ fanga bɛ sinsin a kolo bɛ giriya dɔw fana an y'o fɛɛrɛ min kɔnɔ olu y'an kɛlɛ ko parce que k'an ka fɛɛrɛ o bɛna fanga gili olu y'an kɛlɛ kama olu tɛ fanga gili donni fɛ olu tɛ fanga gili donni fɛ fanga ka to sen kelen ka bisi baza ka don o wagati fɛnɛ i fɛnɛ bɛ fɛ fanga min fɛnɛ gili ka don a bɛ ye k'i ka kuma fɛnɛ ka ca olu fɛnɛ b'o fɔ i ka kuma ka ca e b'a fɔ n tɛ jara a ma nɔgɔ dɛ a fɔ cogo di sa dɔnni dɔngoma ayi dɔnni gɔnma tɛ nin yɔrɔ ye dɔnni dɔngoma bɛ fɔ kɛlɛ wagati de la ni jeliw ko dɔnni dɔngoma i b'a dɔn an b'a fɔ k'a miiri ko o kɔrɔ de ko ɲɛ tɛ ko la bilen ko fura t'a la bilen donc jeliw ka o kuma in ye min ye o ye kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna ye o ye ça c'est la déclaration de la guerre ni jeliw nana fɔ jateminɛ bɛɛ kɔfɛ ko masakɛ walima k'a fɔ kɛlɛmasa ye kɛlɛkuntigi ye dusukuntigi ye k'a fɔ a sisan ko in kɛra dɔnni dɔngoma ye o kɔrɔ jeliw bɛ fɛ ka min f'i ye k'a sera karabali ou bien kɛlɛ waati de kɛlɛ yɛrɛ waati ma fa ti an ka don kɛlɛ kɔnɔ ka karaba o la i bɛ ɲininkali kɛ pour que lamɛnjɛkulu fana ka lafiya ɲininkali kɛ mun y'a kɛ kɛlɛ ye mun y'a kɛ kɛlɛ a ma ban mun y'a kɛ kɛlɛ ye c'est ça parce que jeliw b'a f'i ye ko da ye saba dɔrɔn nin yɔrɔ la da ye saba ye ko da ye saba de ye nin yɔrɔ la o saba ye jumɛn voilà o de ka di lamɛnjɛkulu ye voilà a bɛ fɔ ko dɔ min don k'a ti dɔn ka taa kɔfɛ kelen ko dɔ min don k'a ti dɔn ka taa ɲɛfɛ fila ko dɔ min don k'a ti to dɔnbali ye se k'a dɔn k'i to camancɛ in na k'a ti to dɔnbali de ye ti to dɔnbali ye o ye saba ye tɛ saba ye o ye saba ye ko bawo n'i y'a dɔn ka taa kɔfɛ k'i fa satɔ don n'i y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ fɛnɛ k'i ba satɔ don a tɛ se ka to n'i tora dɔnbali ye k'i yɛrɛ bɛ sa i yɛrɛ bɛ to a la joli bɛna mun f'i ye ko i kan'i fa faga dɛ ko n'i fa faga ko olu b'a fɔ k'i kɛra fa fagaden ye donc i kana dɔn ka taa kɔfɛ n'i y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ joli b'a fɔ k'i kɛra ba fagaden ye ko n'i kɔrɔ k'i kɛra dangaden ye n'i yɛrɛ fɛnɛ m'a dɔn u b'a fɔ ko n'i m'a dɔn i bɛ kɛ yɛrɛ faga su ye ko yɛrɛ faga su tɛ mun de bɔ aw maliden aw tulo b'a la 100% k'a ka ba jɛnɛ ka lɛfɛ jansa a ye jansa kɛ
U k'i ka yɛrɛ faga ko yɛrɛ faga su yɛrɛ faga su tɛ mɔnɛ bɔ ko yɛrɛ faga su o tɛ ye dɔ faralen mɔnɛ de kan sa o dɔ ko sisan joliba o kɔrɔ ko mun de ka kɛ joliba yɛlɛla k'a fɔ sisan ko bara ye kelen dɔrɔn de ye bɛɛ o ko maa min bɛ ka dɔnjugu in kɛ dɛ k'i k'a kan ko de b'a ɲama lakari awɔ a tɛ tɛmɛ nin kan ka ɲama in kari ka bɔ yen pewu awɔ ko maa min bɛ ka dɔnjugu kɛ dɛ awɔ n'a ma ɲa ko ale bɛ ka laɲini min kɛ ni dɔn in ye dɛ ale yɛrɛ ta ka bɔ yen fiyewu awɔ k'i b'ale de ta ka bɔ yen o de kama a bɛ fɔ ko dɔnni dongoma ye déclaration de guerre de ye jeliw fɛ yen ni jeliw ko k'a kɛra dɔnni dongoma ye o kɔrɔ ko sisan an ka ɲɔgɔn sɔrɔ bawolo siman kan waati sera quoi k'o sera a dan na ka bawolo gosi awɔ bon ni e b'a fɔ cogo min na san caman min tɛ e ye o b'a fɔ cogo min na san caman o ne ta in tɛ kelen ye o bɛ cogo min na o de kama n y'a f'i ɲɛna bi an sigi kuma kɛ dɔ wɛrɛ dɛ fɛn min bɛ mɔgɔ fɛ k'a ye o fɛ mɛ o bɛ ka min fɔ n'u ye min o t'a dɔn Mamadu ne ka lafɛ jansa n'an ka lajɛ a ye jansa kɛ dɛ n'a sɔrɔ min fɔlen fila ye nin jansa ma kɛ a laban an bɛ sɔn ka mankan ci ɲɔgɔn a ye jansa kɛ dɛ an ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ Mamadu Jara i ka kuran facture sara so ma sara fɔlɔ est-ce que u b'a kalama ko bɛɛ b'a la mais est-ce que kabini an ye nin bɛɛ daminɛ dɔ delila ka na don dɔ fɔlɔ ko n bɛ fɛ ka bi kalo kuran sara sara n bɛ fɛ ka bi kalo sara sara n bɛ fɛ ka bi so kalo sara est-ce que dɔ delila k'o kɛ fɔlɔ nin bɛɛ de b'a yira k'a fɔ ko jamakulu min bɛ jamana ko in na a man ca ko in timinandiya don dɛ a man ca c'est-à-dire que tant que i tɛ se k'i an bɛ ka lɛfɛ min ta a carte ko minnu fɔ o ni n'an bɛ ko kɛ n'an bɛ fɛn dɛmɛw kɛ ni min yɛrɛ bulola i ta bɛ kɛ kunfɛ taga de a bɛ k'i ɲɛna ko jamana kɔnɔdenw bɛ min na o t'a la o ye sangawuli de kɔ foyi sangawuli de kɔ sangawuli ni min sangawulila dɔrɔn bɛ yen an bɛ yen sangawuli donc i bɛna mun ye i bɛna ye k'a fɔ Bajɛnɛ ka lɛfɛ ale kɔni bɛ jansa numéro min na carte fɛnɛ bɛ ta o numéro kelen na o de ye 79 08 36 34 ka lɛfɛ jansa o numéro ye 79 08 36 34 min bɛ ka jigin aw kan sisan 100% na a ka jansa n'o ye Bajɛnɛ ka lɛfɛ 79 fo 8 36 34 an bɛ o hukumu de kɔnɔna na sisan Amiru ye forfait k'i kun yani an ka se loyer sarali ni facture sarali ma forfait kɛr'i kun wa o fana tɛ yen n bɛ kelen f'i ye hali lamɛnbaga jɛkulu n bɛ kelen f'i ye ko an t'a kɔnɔ dɛ ne b'a kɔnɔ ne yɛrɛ tulo tɛ yɛlɛ ko kuma olu fana b'a diya kuma dɔ la dɛ bien parce que sisan an b'an jija de ni n bɛna fɛɛrɛ kɛ ni émission bɛ ban an bɛ kɛlɛ tigɛ ɲɔgɔn na pour que ka ɲinɛ sɛko kɔ ɲɛma ko wɛrɛ sisan parce que ɲɔgɔn dɛgɛ a ma ci ma bɛɛ bɛ fi la a ma ci ma nɔgɔ dɛ a ye self kɔni y'ale ka baara kɛ self y'a ta kɛ ni nana di malo de ma maliyɛnw bɛn dɔw ko la yan yɔrɔ jamu in de ma ɲɛ an t'an bɔ o yɔrɔ kɔnɔ sunɔgɔ in na min ta ka ɲi o ye dɔ d'a ma min ta ma ye n'o dɔ d'a ma an t'an kɔntate n'o ye an ka kɔntate tiɲɛ don an ka banbaw kan wali ma banba la ilaha illallah an ka banba donc o commandant min tɛ yen n ko ala commandant min tɛ an bɛ ka dɔ sɔrɔ o ta la e ta ye jumɛn ye e ta jumɛn dɔw nana wuli ko Musa Mara bɛ ka n ko Musa Mara ye o bɛ ka min kɛ an ye dɔ sɔrɔ la o e ta ye an bɛna mun sɔrɔ e ta in na e mun kɛ mais e kuta n'an kun tora o base kan ka taa kan ka taa sira kan sira min n'an b'a fɔ ko mun de bɛ ka sɔrɔ e ta la mun de bɛ ka sɔrɔ e ta la n'an kun taara o kan san b'a sɔrɔ a ma dɔ kɛ an ye dɔ kɛ kelen sɔrɔla fila sɔrɔla a bɛ kɛ caman de yawa Mamutu Jara i bɛ maliyɛn de bamanen ko kan san 10 yɛlɛma a t'a ɲini k'a dɔn kɔfili jumɛn sɔrɔla nin baara in na a t'a ɲini k'a dɔn yɛrɛ jaabi t'a la titi donc ka ɲɔgɔn bali jamana yɛrɛ kunkanko kuma ɲuman a fɔli la a kɛli la o de kɛra an yɛrɛ ka kara fɔlɔfɔlɔ ye a kɛra o de kɛra kara ye a kuma ɲuman fɔ jamana kun kan min bɛ se ka min kɛ n'a bɛ se ka jamana nafa k'a ɲini ka ɲɔgɔn balo o kɛli la o de kɛra kara ye ye ko ninnu ma kɛ u yɛrɛ ma dɛ a ma kɛ u yɛrɛ ma
ko ninnu kɛra de o la an bɛ mɔgɔ ladɔnniya sa k'a fɔ ko sɔni an bɛna nɛgɛjuru sira bila pour que maaw fana ka se k'u da don babu la o nɛgɛjuru sira n'an bɛna o min bila kɔfɛ sɔni o de ye 76 65 09 89 76 65 09 89 76 fu kɔnɔntɔn 89 o b'an tɛmɛ Kuyate an bɛ taa Joyila o Joyila kelen na Mamadu Mariko k'an wele ka bɔ Joyila ko u ka sira dɔ bɛ yen nɔ u fɛ yen ko gɛlɛya donnen don sira in na kosɛbɛ kosɛbɛ gitɔrɔn tɛ sira in na bilen ko ji y'a bɛɛ tigɛ ani ka bɔ Joyila ka taa yɔrɔ la n'u b'a fɔ ko Bankɔ ko kilomɛtiri 66 ko an lamɛnbaga belebele don a sigilen bɛ Joyila ko an b'a fɔ ka waliɲumandɔn an b'a jigiya k'a fɔ siraw baarakɛlaw olu tulo b'a la nka olu ka siraw a tigɛlen tɛ kɔni parce qu'il y a les brigands il y a des brigands de grand chemin maintenant siraw tigɛ o la an bɛ taa Baba Modibo Keyita fɛ yen Baba Modibo Keyita ye ladiliw kɛ ka bilasiraliw kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o yan'o cɛ sa an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ kalo kura o tile naani o bɛ bɛn le 4 novembre le 4 novembre o bɛ bɛn Arama Jara di bɛn le cerveau ale ka kaso 102 ani kalo 2 de dafa ma o 102 ni kalo 2 sigi belebele bɛna kɛ radio FM an fɛ yan o 102 ani kalo 2 sigi ko a ɲininen don ko bɛɛ lajɛlen k'i ŋaniya jira a ko la i n'a fɔ le 4 ta kɛra cogo min na o kɛra kɛnɛ belebele y'an bolo yan cogo min na n'Ala ka jɛ ye ko ŋaniya bɛ jira fɛrɛtɛ min na 79 08 36 34 lamɛnbagaw tulo b'a la le 4 septembre tɛmɛna an fɛ yan cogo min na RFM soba kɔnɔ le 4 novembre o kɛnɛ ɲɔgɔn wɛrɛ sigilen b'an bolo RFM kɔnɔ yan nɔ ko ka dɛmɛ kɛ walasa a ko a ka kɛ ko ye ko min kɛra le 4 septembre tɛmɛnen a ka bonya ka tɛmɛ o kan dɛmɛ bɛ kɛ numéro min na o de ye 79 08 36 34 70 ani 9 fu 8 36 34 an bɛ taa Baba Modibo Keyita fɛ ale ka bilasiraliw ka kɛ ni an kan ka se ka jogo minnu ta yaasa anw bɛ kisi ko caman ma a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na a tun bɛ laseli minnu kɛ a dɔ la an ka jɛ ka nafolo nɔfɛ mɔgɔw tamana fini ɲuman nɔfɛ mɔgɔw tamana nafolo nɔfɛ sanu nɔfɛ e maa min ni se min t'i somɔgɔw ye e ɲɛ bɛ dɔ wɛrɛ la se b'o somɔgɔw ye sanuw b'o la e k'i bɛ sanu ɲini i na fɛn dɔ feere dɛ o tuma n'an b'a fɛ k'an ka jamana kisi ala k'i ma ɲini fɔ ye n'an b'a fɛ k'an ka jamana kisi kulonkɛ ma an kan ka mun kɛ an ka barika bɔ o musakaw ni o fini ɲumanw na basa an b'an pari jɔn ɲɛna musow b'u pari jɔn ɲɛna u cɛw n'a y'a sɔrɔ musow tun b'u pari u cɛw dɔrɔn de ɲɛna dɔ tun na bɔ fini ɲuman ko la dɔ tun na bɔ sɔnniko la nka n'u b'u pari k'u pari ka to so kɔnɔ u b'u pari ka taa dada de la o tuma an balimamusow an bɛ min ɲini aw fɛ a ka dɔɔnin bɔ o diɲɛ ɲinini na a ka to sow kɔnɔ ka cɛw ladon a ka dɔ bɔ sanu ɲinini na ni a y'o kɛ n'a hakili la an bɛ min ɲini n'o ye jamana sabatilen n'o ye gaw sabatilen n'o ye denw barikali ye an b'o sɔrɔ.
Alpha Mami kungan filɛ I b'a tigi dɔn. Ni Baba Modibo Keyita ye. A dalen don yɔrɔ min na bi Mali kɔnɔ I b'a dɔn. A bɛ Amudalayi Bunankun kan. A sara yɔrɔ min na I b'a dɔn. Sara Kulukoro. A minɛna yen. A minɛna Kulukoro plutôt. Sara Jikɔrɔni para la. A fatulen kɔfɛ san kelen u nana muso d'a dayɔrɔ la. A kɛra. Maa min kunkan filɛ nin ye ale de kɛra jamana in ɲɛmaa fɔlɔfɔlɔ ye n'an ko ko jamana premier président. Mun y'a bɔ Faransi ka jɔnya bolo. Jɔnya bolo. L'histoire lui a confié l'édification de la lutte pour la libération du Mali. Donc, fo ye jɔyɔrɔ min kalifa ale la n'o ye ka se ka an ka jamana in bɔ jɔnya kɔnɔ dɔ fɔ o de kalifa ale la quoi. Mais a bɛ ka kuma minnu fɔ est-ce que I tulo bɛ kuma ninnu na? N ye kuma ninnu mɛn. Mais I m'a faamu. O bɛ kɛ. Sinon a ye kuma girinw fɔ. Nin fɔ waati ka se bi ma fo ka taa ye ko halisa o taamasiyɛn kelenw don. Ko yaasa an bɛ kisi halaki ma. Ko an ka nafolo ɲini ko jugu k'o to. Sanu ɲini ko jugu k'o to yen. Parler ka taa wali cɛw ɲɛkɔrɔ. Fini ɲuman ko k'o to yen. Parler ka taa wali cɛw ɲɛkɔrɔ. Parler muso ka parler ka taa. Min se tɛ e ye. Kuma ye laɲini o de ye. Ko min se t'i ye. Min se t'i ye. K'i ka n'i golo sama ka se. A bɛ fara. Bawo a bɛ kuma min fɔ a ko ni e y'o nege minɛ ka taa sɔrɔ a se t'i ye. K'i na feerebali feere. Awɔ. A fɔra ten. Parce que bamanankan de bɛ ka fɔ mɔgɔ t'a faamu. O de kama n y'a f'i ɲɛna ni ne bɛ émission daminɛ n bɛ kuma daminɛ ni kuma fɔlɔfɔlɔ min ye émission bɛɛ y'o de ye. O kɔfɛ ka na dɔwɛrɛ ɲini. Kuma in bɛ mɛn caman bɛ se k'a lakale mais a bɛ ka min fɔ o dɔnnen tɛ. Ani setigi tɛ a tɛ ka kuma setigi ma. E min bɛ k'i nin da sanu ɲini ko jugu parce que e bɛ fɛ sanu ka y'i la parce que a bɛ ka muso ka masiri ko kuma de fɔ yan. E bɛ fɛ sanu ka y'i la min se t'i ye ka fini y'i la min se t'i ye ka ye cogo la min se t'i ye ko ni e donn'o da fɛ da la k'i na feerebali feere bamanankan filɛ. Cɛkɔrɔba kumana koyi. A kumana sisan e y'a dɔn ka kumana sa. Ne y'a dɔn ka kumana. Sisan kɔni. N y'a kɔrɔ ye. A don ka se bi ma o waati in na ka se bi ma n'i sigira k'a ye n'i ye nin fɔ cɛkɔrɔba. Cɛkɔrɔba ka nin fɔ quoi c'est pourquoi e tɛ se ka cɛkɔrɔba bonya ne ka bonya cɛkɔrɔba yɔrɔ ne ka bonya cɛkɔrɔba yɔrɔ tɛ se ka kelen quoi. Kelen tɛ bawo u ye min kɛ u ye min fɔ Ala ye a lamɛnni ni a faamu di ne ma waso tɛ. Awɔ ne ko Ala de y'a kɛ ne ye quoi ni ma Ala kɛlɛ kana ne kɛlɛ. Donc Ala kɛlɛ don. Bon n'i ye kɛlɛ kɔrɔ ne to yen. O don. C'est pas moi ne tɛ o. Non kanu tɛ se ka kelen. Parce que yaasa I k'a dɔn k'a bɛ ka kuma mɔgɔw dɔ de fɛ. A faamu dɔrɔn ko a bɛ ka kuma kusi dɔ de fɛ. Nin dɔ in mais a bɛ kɛ dɔ in na k'a kan bɛ de ko non an kana fɛn ɲuman don an kana sanu non c'est pas ça. A bɛ ka kuma jamakulu dɔ de fɛ a dɔ la minnu yɛrɛ ka ca a dɔ la n'olu ka donna ɲini kojugu da fɛ jamana bɛ halaki. Kɔlɔlɔ min b'a kɔfɛ. Ko iPhone t'a ko 17 n yɔrɔ cɛnni kɛ bi dɛ. Cɛnni kɛ bi. Jakarta. Cɛnni kɛra. An bɛ Yarisi ko de la sisan. Bon attention a ka hakɛ to ɲini ko yɔrɔ la. Sisan Yarisi ko de bɛ yen. Awɔ sabu maa minnu kuma bɛ yɔrɔ min na olu caman bɛ Yarisi ko de la sisan muso de. Cɛkɔrɔba kumana koyi. Cɛkɔrɔba kumana. Mais ne bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn an kana ɲɛbɔ fɛn min se t'an ye. Fɛn min se t'an ye. Ko n'i donna a da fɛ ko k'a b'i bila tiɲɛni na.
o de kama ani Seydou Badiane de la ka sigi a ko mɔgɔ hawjara nafolo kan n'i ye jateminɛ kɛ Baba Modibo Keyita n'a jɛw Baba Modibo Keyita faamaden de don dɛ a bɛ faamaden don fa kalanna fa tun bɛ baara kɛ tɔw bolo mais a nafolotigidenw Modibo Keyita u ka jɛkulu min ka nafolotigiden t'o dɔn o jɔn Seydou Badiane Kuyatɛ ale fa tun ye sanutigi de sanutigi ale tun ye nafolotigiden ale ko a ma parce que ne ma fili dili an ba Umu a lasew b'an bolo min sera a kɛra ka bɔ Dawuda Tigite yɔrɔ o de ko Seydou Badiane c'est-à-dire Badiane ma k'a fɔ k'a kana den bɔ kalan sira kan k'a b'a don sanu feere la o k'a daga mɛ kalan in de la k'a ta a ka kalan kɛ ko den min don a nana o de kama a nana kalan de kama ale o de y'a la ale ala ka sigi dɔ sen fɛ o don y'a sɔrɔ ouverture média tɛ yen ouverture média y'a tɔgɔ mɛn ouverture média y'a tɔgɔ mɛn o don y'a sɔrɔ an bɛ ouverture média an tun bɛ africain i b'o kɔrɔ dɔn n t'o kɔrɔ dɔn farafinakan africain awɔ yanni ouverture média bɛ na africain de tun bɛ an tun bɛ ka africain de labaara min bɛ wele ko Buba bi Afrika ouverture média kɔnɔ ale de tun bɛ an filmer min tun b'a animé o tun ye ne ani Laliyaba de Laliyaba oui an taalen Seydou Badiane fɛ a n'a masala la an ka masala kɔnɔ Seydou Badiane ko fɛn man kan ni jamana ninnu ci ko mɔgɔ hawjara nafolo kan quoi nafolo Modibo fatulen kɔfɛ ale bɛ cɛkɔrɔbaya la hali bi u y'a dɔn ko ni jɔrɔ min tun b'u la o kunu o jɔrɔ ni ɲɛma sɔrɔ la o de ye jamana ci foroba nafolo t'an bolo foyi ye an b'a ta k'a tiɲɛ cogo mana foyi tɛ bɔ a la o Afirika in samedi o samedi ka Yusuf Mangara ninnu to Faransi an tun ye émission sigi radio RFM na yan débat tun bɛ kɛ internationalement radio RFM sanfɛ Africain sababu awɔ parce que an tun bɛ émission min animé ne ni Laliyaba o de ko tiɲɛ ka fɔ baara ka kɛ o émission kelen an y'a amélioré ka na n'a ye k'a kɛ débat politique ye samedi 16h 18h o tun bɛ kɛ yan mais Mali connexion fanga tun ka dɔgɔ a wagati kojugu o de ye émission in jɔ awɔ n bɛ fɛ ka f'i ɲɛna de Kuyatɛ vient de loin a si man caya quoi mais a ye ko caman tugu ɲɔgɔn na caman gula ɲɔgɔn na non ni maa min kɛlɛ bɛ ala kɛlɛ la o minti fila o de y'o ye l'homme vient de loin l'homme vient de loin donc an k'o fara tɔgɔ ninnu bɛɛ kan i b'a dɔn tɔgɔ ninnu an bɛna tila k'u bɛɛ rechanger o Yaguwa donc Buwa Jara nin yɔrɔ la an b'an ka PDG fo ne Kassim ye kabi États-Unis nin ko in tun bɛ sen na a tun bɛ sen na sira minnu kan nin bɛɛ de nana ta k'u don yiriba kɔrɔ ka nin bɛɛ ta ka na n'a ye yɛrɛwolo kɔnɔ jamanaden fɛn fɛn tun b'u yɛrɛ ye nin miirinaw la k'olu bɛɛ sugolo ɲɔgɔn sanfɛ yaasa diɲɛ yɛrɛ k'a dɔn maliyɛn bɛ fɛ ka taa min an bɛ fɛ ka mun kɛ mais e b'a ye maliden fanba bɛ min kɔnɔ o ye a ka bɔ kɔnɔ an kana an sigi an ka kule in ye mun ye dimi kule in ye mun ye bama ka ɲɛji bɔ kule de don kule in ye mun ye terijuguya kule mais kule in kɔfɛ an ka mun de kɛ an t'o dɔn ka kule tɛ an kan ka min yɛrɛ kɛ o kule yɛrɛ kɔfɛ an t'o dɔn sisan an filɛ nin yɔrɔ min na ko sisan maliyɛn bɛ fɛ an ka mun kɛ a ɲininkali filɛ nin ye fo ni téléphone labila la sa ne y'o fɔ an ɲɛna
Bama ne bolo de ni bama bɛ dumuni na n ko bama bɛ ɲɛji bɔ. O de kama a bɛ fɔ ko bama ka ɲɛji bɔ a kana k'i kɔnɔ ko tɔɔrɔ ɲɛji bɔ don dɛ. Bama plaire par plaisir. Tiɲɛ yɛrɛ la. Donc an ta o fana ta ɲɔ de. Ji ti mɔgɔ la. O de kama sa ne maa min m'a faamu. K'u bɛ bama ka ɲɛji bɔ la. N'i y'i bila ɲɛfɛ dɔrɔn o bɛ bɔ a la. I mi ci yɛrɛ a bɛ f'i ɲɛna k'i ma ci. I ma ci. I ma ci. An y'a fɔ k'an t'an ta ɲɛdɔn. An ma ɲɛdɔn. I ye fɔ an bɛ min kɔnɔ an b'a dɔn. An ma ɲɛdɔn kosɛbɛ. Min kɛlen don k'a ne koron o de y'an bɛɛ koron. I kana siga la. A ko filɛ. Ok. Sisan an filɛ yɔrɔ min na ko bi ne y'a fɔ malo ɲɛna. Nka kana k'i kɔnɔ ko in bɛ e de kelen kɔ koyi. I kelen tɛ. E ta turu de sera sinon ko in bɛ bɛɛ de kɔ. Bɛɛ don. Tout le monde est gâté o maman. C'est le monde. Non bɛɛ don. Ci. E bɛɛ don. N'an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i sigi k'i miiri nin bɛɛ la k'a ye ko kɛnɛ foyi tɛ yen jamakulu foyi tɛ yen bi kɛnɛ tɛ yen espace tɛ yen. K'a fɔ ko i bɛ se ka aw fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ ka se ka na ni fura dɔ ye mais n'o tɛ yen i dun b'a ye k'a fɔ jamanaden fanba bɛ taabolo min kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ anw tɛ ka bɔda yɛrɛ ɲini quoi. Bɔda tɛ ka ɲini. I ye tamasire tile min fɔ. Parce que n bɛna fɛn dɔ f'i ye janfa dɔ fana kɛra mun ye n bɛ fɛ ka o ka kɛlɛkɛcogo f'i ye quoi. Tuma min na an b'a la ko Faransi ka taa kɔrɔ jumɛn de bɛ Faransi tagali la? Faransi ka taa. Kɔrɔ jumɛn de b'a la? Kɔrɔ min b'a la. Faransi ka taa walasa an ka kan yɛrɛ. Kɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ min b'a la o de ye jɔɲɔgɔn jugu tɛ se ka kɛ jɔɲɔgɔn ɲuman ye. O ti ko ye. Donc an k'an bolo bɔ jɔɲɔgɔn jugu bolo. Walasa an ka kan yɛrɛ. Kɔrɔ fɔlɔ fɛn min b'a la a ye bolo bɔ jɔɲɔgɔn jugu bolo dɔrɔn. Kɔrɔ filanan min b'a la danaya bɛ se ka da jɛɲɔgɔn min kan an k'an bolo don. An k'an bolo dɔw ma. Kɔrɔ sabanan min b'a la jɛɲɔgɔn jugu bɛ ka dɔ de dɛmɛ an kan dala ni n'anw bolo bɔra jɛɲɔgɔn jugu bolo a bɛ ka dɛmɛ don mun ma o kolo bɛ fɛgɛya o. Kolo bɛ fɛgɛya. N'ale bɛ ka dɛmɛ don mɔgɔ ma minnu ko ko ka jamana tila ni Faransi taara ka bɔ yen olu jigi tɛ kari. Olu jigi bɛ kari. On dit la Faransi dégage. Ouais, et pourtant e b'a dɔn a b'a fɔ ko min na. A bɛ ka fɔ mun na. A y'a ye ten a dɔ la ye wa a dɔ la fana i b'a sɔrɔ a b'a tiɲɛ dɔn mais a b'a dɔn ko jamana kɔnɔdenw fanba fana b'a ye tan de. Ni o ye cogo yɛrɛ fana na. Kan tɛ dɔ la fo Faransi dégage. Ko Faransi de ka taa ka bɔ yen dɛ. Ouais, c'est ça. Kan tɛ dɔ la ko Faransi ka taa ka bɔ yen quoi. Ko ka taa sɔrɔ Faransi tɛ kan yɛrɛ de don. Kan yɛrɛ de don. Sisan Faransi talen kɔfɛ min y'an yɛrɛ ta ye sisan an ma s'o ma. N'an sera o ma. U ko coup d'État. Ko ye coup d'État ye. Faransi kɔni taara donc an yɛrɛ ta in kɛra. Min y'an yɛrɛ ta ye sisan an ser'o ma sisan kɔni ni da donna o kuma la i bɛ fɛ ka jamana déstabiliser de i bɛ fɛ ka coup d'État de kɛ. Donc fɛn tɛ se ka fɔ bilen n'o yɛrɛ tɛ. A bɛɛ banna pewu. Mɔgɔ tɛ jara n ko ne b'u lamɛn ka yɛlɛ u la de e m'a ye kuma bɛɛ n yɛrɛ falen don tan n bɛ mana parce que a ko t'an tɔɔrɔ bilen a b'aw na yɛlɛ sa de. A tiɲɛ yɛrɛ la. A b'aw na yɛlɛ de sa quoi. Donc i yɛrɛ jumɛn na ko in bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ i bɛ. A t'an tɔɔrɔ bilen. A tɛ tɔɔrɔli kɛ bilen. Awɔ. Peut-être que fɛn a bɛ bɛn fan bɛɛ fɛ. A bɛ bɛn fan bɛɛ fɛ. Awɔ. Fɛn min k'i la yɛlɛ o a tɛ tɔɔrɔ bilen. Non a tɛ tɔɔrɔ bilen. A t'an tɔɔrɔ bilen o. Ayi ayi kuma kɔni t'a la. Kunun ko an ka mɔgɔw to yen ko an yɛrɛ de don. An yɛrɛ don. Sen kelen an yɛrɛ sɔn ma. Ko coup d'État. O ye coup d'État de ye. O ye coup d'État ye. N ko sisan kɔni kolon wasara. I bɛ tila ka bamanankan fɔ nin bɛɛ kɔnɔ. O mari kɛ man nɔgɔ dɛ. Ka foli lase an ka mɔgɔ minnu sigilen don les 4 points cardinaux la bi jamana. Ka daminɛ Kati Joyila Keɲɛrɔba an b'u bɛɛ fo. N bɛ f'i ye a kana ɲɔgɔn tɛgɛ. Tɔ baara b'a la. Baara b'a la dɛ. An maliyɛn. Bon tant que tu n'as pas cette intelligence qui te permet de plonger
dans la psychologie d'un peuple. Il tse ka ɲɛfɔli k'u ka ko la. Foyi tɛ se ka kɛ. Ni se t'i ye. F'i ka nin lɔnniya t'i la hakili t'i la ka se ka don mɔgɔw hakili kɔnɔ mirindi dɔ hakili kɔnɔ ka a ka fɔta a n'a ka kɛta yira a yɛrɛ la i tɛ se ka foyi dilan. Dilancogo t'a la. I tɛ se tu peux pas i tɛ taa yɔrɔ ci. Ale ka fɔta n'a ka kɛta bɛrɛ. c'est-à-dire que pour que ale ka se k'a yɛrɛ ye k'a yɛrɛ sanuya ka bɔ nɔgɔ la nɔgɔ ye fo e ka se ka nin don a kulo la i b'a sɔrɔ sisan dɔw bɛ yen cɛ n'a ye nin daminɛ dɔrɔn i b'u bolo ka bɔ yen quoi parce que ala ma fanga d'olu ma olu ka se k'o jɔ ni tiɲɛ parce que tiɲɛ fɛn dɔ grin n'a barika t'i la i ka se k'i jɔ n'a ye a b'i tɔɔrɔ de la. Siga t'a la kɔni a b'i yɛrɛ de tɔɔrɔ. Ouais, a b'i tɔɔrɔ de. O de kama an filɛ yɔrɔ min na ko sisan ni bilasirali ninnu a laɲini ye an ka se k'an yɛrɛ ye jafilɛla na yaasa an ka se k'an yɛrɛ dusukun na nɔgɔw dɔn k'an sanuya ka bɔ a la. Ka bɔ a nɔgɔ la kɔni. N'an ma bɔ a la a b'an tereke. A b'an tereke. n b'o f'i ye dɛ. N'o siga tɛ nin kuma na ɲama. Awɔ an yɛrɛ dusukunna nɔgɔ en tant que an ma bɔ a la a b'an tereke. I m'a ye mɔgɔw ko sisan ko kɛlɛ ye ɲɛda kura ta ne ko n ko ɲɛda kura tɛ. I y'a fɔ ko ɲɛda bonyana de. Kura tɛ dɛ. Ɲɛda kura tɛ. parce que n'a bɛ yɔrɔ jan fɛ a ka dɔgɔ. Mais n'i gɛrɛla la i b'a ye a bɛ walankata. N'a gɛrɛl'i la a bɛ na ye k'a fɔ ja ne tun bɛ ka fɛn min filɛ fitinin ja kumaba don. A bɛ kɛ yɛrɛ k'a falen a ma falen. A ma falen. A gɛrɛla de. A gɛrɛl'i la de. O la sɛnɛ ka jɔ i ɲɛkɔrɔ waa. A jɛra dɛ. Sinon dɔw ko kɛlɛ dɔw bɛ nin kɔnɔ a bɛ san 4 bɔ dugu mɔgɔ dɔw bɛ nin kɔnɔ dɔw bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ de bɛ 2012. An tɛ k'o san 14 ma kɛ. Da la ko ni bɔnɛ min nana gɛlɛya min mana ni jamana in kɔnɔ yan ala de b'an dɛmɛ n'o tɛ solution t'anw bolo dɛ. Wa ala k'an dɛmɛ. N bɛna kelen f'i ye jamana dugukoloko kuma sisan an bɛna fɔ ko titiri de yan. Titiri. Wa an bɛ se yɔrɔ dɔ la titiri sɔrɔli sanama a kuma ka ca dɛ. Ko ten a sɔrɔli yɛrɛ dɔrɔn fɔlɔ est ce que o y'a ko yɛrɛ ye fɔlɔ. I m'a ye dugukoloko gɛlɛya an y'a bɛɛ mɔ k'a da titiri kunna ka taa sɔrɔ titiri bɔli dugukolo hakɛ min bɛ kɛlɛ la bi ko titiri b'a kan a ka ca dɛ. toro a ka ca. donc dugukoloko gɛlɛya an nana an yɛrɛ sɔrɔ ko titiri sisan kɛlɛ gɛlɛya nana mun bolo ko taji tɛ sɔrɔ deba bɛ bila la ko taji tɛ sɔrɔ. Ko taji tɛ sɔrɔ. ne ko an bɛna deba yɛlɛma n'a ye deba yɛlɛma ko taji tɛ sɔrɔ cɛnnikɛla b'a sago kɛ dɛ. Siga t'a la. mun de y'a kama taji tɛ sɔrɔ an t'o ɲɛɲini. o k'an ka ɲɛɲini. mun de kama dugukoloko kuma cayara fo an ka taa se titiri ko ma. Titiri ko ma. n'an m'o ɲɛɲini ni titiri sɔrɔla o kelen don. O kelen don. Jamana in dugukoloko. donc a bɛ na fɔ anw ka ɲɛnamaya yɛrɛ fanba kɔnɔ donna tɛmɛkoniw ni an b'o de kɔnɔ quoi. An b'o de kɔnɔ. mais fɛn minnu bɛ se ka bilasirali kɛ ka nafa kɛ san caman an tɛ yen. An t'o kɔnɔ. donc o de kama i b'a ye maliyɛn caman n'i ko k'u bɛ Modibo ko tile f'i ye n'i ko k'u bɛ Musa ko tile f'i ye n'i ko k'u bɛ Alifa f'i ye tɛ mɔgɔ la o tɛ se ka hali adamadenya bɛɛ ni tile fɔ min tile yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ u tɛ se k'o ɲɛfɔ yɛrɛ u tɛ se o je le connais. tɛ maliyɛn. u tɛ se cɛ ko ɲɛfɔli ala ma se di bɛɛ ma. Ala ma se di bɛɛ ma. Ala ma se di. I ta ko la i bɛ se k'o ɲɛfɔ mais ko ɲɛfɔli ala ma di bɛɛ ma. Ala ma di bɛɛ ma. o ye kunnaja dɔ ye. awɔ kubalikɛ e de bɛ taa ci la fo Congo walima fo Amérique i bɛna i b'a fɔ Kuyatɛ n ye nin fɔ karisa ɲɛna a ye nin fɔ n m'a f'i ɲɛna n'i y'a ye nin fɔ segin de bɛ yen n'i y'a ye nin fɔ a kɔrɔ ye nin ye n'i y'a ye nin fɔ nin de tan donc o y'a bannen o de don. a dan ko. ok a y'a sɔrɔ a dɔ la min fɔra e yɛrɛ bolo ko foyi ma fɔ a tɛna fɔ Saxi ni Karimu ka procès n'an taara procès la mercredi fo ka taa se dugu bɛɛ lajɛ a bɛ kɛ bɛɛ la ka fɔ dɔw di cɛnni don an bɛna basi la ka lɛfɛ dayɛlɛ mɔgɔw ni nisɔn bɛ diya parce que juge ye min fɔ procureur ye min fɔ a fɔra cogo min na jɛlen na o de bɛna ɲɛfɔ. i ye min miiri i ye min ye o tɛ quoi min bɛ o de ye nin ye. c'est pas donné à tout le monde.
kuna ja o de kama an kungo sa wa malikaw aw ka jija kɔnɔna jugu la kɔkan fɛrɛw ni kɔkan mirina minnu bɛ nale m'a walaka cɛnikala minnu bɛ yan nɔ an b'u ka fɛrɛw ɲɛfɔ k'o bɛɛ d'aw ma quoi n'o kɛra an bɛ nin ko in bɛɛ ban pewu f'a tun bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko in kun tɛ tiɲɛ ye quoi a kun tɛ bi sɔrɔ nka a bɛ kɛ cogo di a bɛ ɲa en tout cas an kɔni an ka tɔn sigi n'o ŋaniya de a bɛ ɲa wa dɔ la yɛrɛ an tun bɛ n m'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fo dɔ b'a fɔ an bɛ ka fɛn fɔ an nɔgɔya e ka lajɛ ma nɔgɔya bɛ tɛmɛ nin kan ni risila nana faransi bɛ taa gɛlɛya ye ji gɛlɛya t'a kɔnɔ ni faransi taara minisima bɛ taa an bɛ taa an ka duguw minɛ duguw bɛ minɛ cogo jumɛn ni minisima bɛ taa u bɛ kan d'an ma dɔw tun bɛ fɛ k'an k'an sigi de ko bɛna kɛ cogo jumɛn ko k'o f'i ɲɛna kan o la a bɛ fɔ manden sɛgɛ fɛ ko kɛlɛ tun bɛ f'i ye mais a fɛrɛ tɛ f'i ɲɛna o de ye faransi ta joli ma bɔ mugu ma ci a bɛ bɔ a munna bigitigi sigilen don n'a ka bige n'o fɛrɛ kelen fɛnɛ nana minnu bɛ ka sidarini jeni o bɛ jɔ k'a sɔrɔ ko wɛrɛ fɛnɛ t'a f'an ka sɔn o ma min bɛ min dɔn o ka d'o ma quoi an bɛ kulonkɛ kojugu min bɛ min dɔn o ka d'o ma ɲɛma Voilà, ça en est Kenema. Kenema, comme vous savez, dans le baro la 76 65 09 89 76 65 09 89. Yo mo tu jara ko machine de lega na folo ko nyine ko ni zen kalo Quran. Wal mo ko ni zen so sara ma sara ko machine. Ere famille. Ko do ma alors mba amala tanu kara jota me baga na de me baga be ko ama jiga ku klubala kan to ma alfa ko na te fo mi alfa kuyate de do ama se kuyate ama folo doni ama so ma ot ma ama ga ko na te okay wala yani ga se kuyate ama awo ka do la ga fo ko tebe ame jo la ka ko kuranto lu febi Ahmed doke ala ka Quran na amin ifo yi ka wuli ka joni ka tesiri la ajaranye fate ni mo kami hakili be to ka sanye ni emission ama fani gelaye a nogomamba ere de dira maloma awo min kera tambi saba ma balo ne nyana kwa tambi saba ma balo ma mo ne tambi saba bobi awo min kera an bela yele nyana kwa amata ko fere amuru we min na kali doro donc ya jatin ne kala je ni mo ko ba ko no ikuma iba do ni wati na ka ko femi no ni kwa sikatala ama sega nyala de ama sega nyala de oui parce que ya jatin ne ni bere temena sisa an fara la foga ta dantene donc an sera ka fara ɲɔgɔn na waati ni min kɔnɔ an sera ka ko dilan o waati ni kɔnɔ dɛ wa o yera fɛnɛ donc n'i y'a ta ka jateminɛ ka mori b'o lajɛ maa sɔrɔla mori yɛrɛ bɔra ka min fɔ sisan mori bɛ ka kawandi de kɛ sisan wa n'o ye wajili ye quoi mais a wajili kun bɛ jɔnni kan o ye malidenw de ye ani mali musow ko parce que ko an kana ɲɛ jɔ nafolo la i n'a fɔ e yɛrɛ y'i da don a la k'a walawala k'a bila i n'a fɔ bi an bɛ cogo min an ɲɛ jɔlen kɔ nafolo la bi an bɛ cogo min parce que i na feerebali feere o de y'a sɔrɔ an ka espace zéro espace clinique ne bɛ fɛ ka o yɛrɛ bɔ yen hali jamanadenw sigi sugu minnu kɔnɔ n'u b'u k'u mago ɲɛ a bɛɛ de feerela bi Allahu akbar donc n'i y'o ta k'o jateminɛ k'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko mun y'an bila nin na parce que an ma kungilenna de sɔrɔ an kan ka kungilenna min ɲini an b'o de ɲini k'o sɔrɔ wa o kungilenna kun kan ka kɛ min ye sinon bɛ ka maaw nɔrɔbɔ cogoya min na an fana tun kan ka Moribo nɔrɔbɔ o cogoya kelen de la mais an ma se k'o de sɔrɔ donc gɛlɛya min b'an kan dɛ o de ye nin ye donc kɔfɛ n bɛ kuma ka dan san tɔ to yan mɔgɔ wɛrɛw bɛ kɔfɛ minnu bɛ don wa min fɔ kosɛbɛ. diyara n ye 76 65 09 89 Salfu Konate Chefirlaba ni jɛgɛ feerelaba Jelibugu sugu la o la an yɛrɛ n'ale ka oui allo an tɔgɔ tɛ kelen tɔgɔ caman a diyara n ye Fofana Kuyate nba n bɛ Kulubalikɛ fo a diyara ye Yirimɔrɔ sigilaw ka représentant l'ambassadeur oui a bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni manisɛ miliyɔn da bɛ bala kuma dɔ la kuma in hali sini ne ma se k'a faamu o jumɛn tugun
ko ne ka bi tal I bi yɔrɔ la k'i ka jigi I talan yɔrɔ la mani se ka ɲininkali mɛ ne bolo yanni ka nin bɛɛ fila fɔ munna I bɛ talo I t'o ɲɛɲini fɔlɔ min b'i bali talinin na parce que maliyɛn caman bɛ nin fɔ kana jigi I bi yɔrɔ la I talan yɔrɔ mais min b'i bali talinin na I t'o ɲɛɲini mani se ka oni e min taluna dimi bere la voilà I ti ko dimi yɔrɔ ɲɛɲini sinon bi yɔrɔ ni talan yɔrɔ ayiwa an ka tɛmɛ n'a ye a bɛ ɲa bon kuma caman fɔra kɛlɛ daminɛna yɔrɔ min na mani se ka e da sera o ma dɔɔnin kɔni ni fitinin de dɛ munna an ma walana ta o la de ayi o t'anw ci la an t'o k'an ka foyi foyi la ayi o t'anw ci la salon nin kɛra an bɛna mun de kɛ ɲina o ka bɔ yen nɔ ayi an ta ka taabolo t'o ye an bɛ taa ni ka segin la I ko nɔnsi bɛ tɔgɔma la Allah o bɛ taa wa o kɔni o tɛ dugu jɛ an ka ɲɔgɔn sen bila hali n'an ka tagali sariya bɛ bɔ mɔgɔw ka hakɛ to bolisɔnna kafiri ala lagosila ni jamana hɛrɛ bɛ se o ma n'an bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ o la an k'o dɛmɛ an ka bɔ b'o la jamana kɔnɔ ni ta cayara dɔrɔn a masuba ka bon o faamuna ala ka tile yɛrɛ d'an ma amina Frete ye 76 an bɛ mɔgɔ kelen ta ka bi ta bila nin yɔrɔ la 76 65 09 89 radio ye radio FM ye kele ba jɛngɛ lafiya oui allo e bɛ se k'i ka radio faga pewu oui allo ma n cɛ ma jara ye wala ala kɔrɔ ci ye ne min bɛ yɛrɛ yira ko par exemple I ka kuma kɔnɔ ko I n'a fɔ maliyɛnw tɛ kɔlɔlɔ ko kalama wala k'u dɔnna di bɛɛ ma oui n'a fɔ mɔgɔ min na sunɔgɔ tɛ kelen wa ni jama sunɔgɔla k'i to yen nɔ ni ko bɛna jama sɔrɔ e de bɛ jama lakunu ala yɛrɛ ye tunu mɔgɔ dɔrɔn di voilà bon yɛrɛ y'a fɔ cogo min na maliyɛn mɔgɔw la famali a man ca quoi I seko min ye kana fɔ k'i bɛ fɛn dɔw bila I kunna a fɔ ko fanga dɔrɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛn fara ɲuman bila quoi amin voilà parce que bɛn ni a ye mɔgɔ caman jɔyɔrɔba de bɛ kɛlɛ kɔnɔ fɛn t'o ɲɛna fɔ bi Mali mouvement ne yɛrɛ mun ka su yɛrɛ mais a ka M5 fɛngɛ waati la fɛn a foyi ma kɛ ne kɔ a diyara n ye ale ka li ma ɲi dɔɔni merci ale ka li ma ɲi dɔɔni an b'a kɛ to kɛ ni système na ni mɔgɔ min y'an wele dɔrɔn I bɛ radio faga pewu parce que ni système in n'a fɔ an bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ téléphone na direct de la o la Amidu an bɛ weleli jɔ nin yɔrɔ la sa ka fɛɛrɛ kɛ ka kɛnɛ ɲini ka kɛnɛ bila sa kɛ o tɛ o la ko n'ala ka jɛ kalo kura tile naani tu sais b'a dɔn min b'an bila nin baara ninnu na I b'a kun dɔn I bɛ baara in kun dɔn baara in kun ye jumɛn ye Kuyate o de ye caman fɔ a la dɛ tu sais b'a dɔn ko an mago bɛ fɛn min na bi pour que adamadenw ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka fara ɲɔgɔn kan fo ka ɲɔgɔn sɔrɔ dusukun miiri kelen na voilà fo ka ɲɔgɔn sɔrɔ o la sigi ninnu kunba o de ye an dun tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ dusumira kelen na n'a sɔrɔ kunnafoni kelen t'an bolo fo kunnafoni kelen de ka bɛɛ de ka bila o minɛn kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ c'est ça oui ka sababu kɛ ni k'i ma n ko an tun bɛ bɔli min kɛ ka taa boulevard la laɲiniw de tun bɛ ka siraw de tun bɛ ka da quoi mais min bolo k'an bɛ taa tɛgɛrɛ fɔ i b'a dɔn o tigi bi o bolo k'a bɛ tulon kɛ de la yetaw tɛ kelen ye i b'a fɔ ti sara i m'a faamu ale bolo a bɛ tulon kɛ de la yetaw tɛ kelen ye bon ni sigi ninnu kun tɛ dɔ wɛrɛ ye n'i y'a mɛn Moribo fɔ walanda dɔ de bɛ Moribo ko la walanda dɔ b'a la n'i y'a mɛn IBK fɔ walanda dɔ b'a la o cogo min na n'i y'a mɛn bɛniko kuma fɔ bi walanda dɔ de bɛ yen n'olu ma dɔn i b'a sɔrɔ hali sini ma an bɛ taa bin ni fereke kelen kɔnɔ an tɛ bɔ quoi siga t'a la parce que ne tile kelen m'a bisigiya
ko tiɲɛnikɛlaw de bɛ ka tiɲɛni kɛ ayi minnu bɛ k'a fɔ k'olu bɛ ka ɲɛli kɛ olu de ye tiɲɛnikɛlaw olu de ye tiɲɛnikɛlaw ye sabu u tɛ ka foyi lada e ka lajɛ ma tiɲɛnikɛlaw ye siranɲɛ kama yaasa an ka tiɲɛni lajɔ dugukoloko la an o ɲɛsiran kama walima an ma sira wɛrɛ foyi sɔrɔ min bɛ se k'a lajɔ fana kɛra ko ka taa titiri ɲini a gɛlɛyara dɔ de farala degun kan dɔ farala degun kan non c'est ça parce que dugukoloko a ferekelen ɲɛ siranɲɛma boli ma an taara ko bɛɛ ka titiri ɲini ka taa sɔrɔ titiri sɔrɔli yɔrɔ caman na bi a ma nɔgɔn c'est pas facile yɔrɔ min plan bɛ k'a prouvélen don o de kuma ka ca donc a bɛ n'a fɔ sisan ko bɛna kɛ cogo di ko bɛ tiɲɛ a bɛ ka dɛgɛ bɛ ka nɔɔni ka taa de mais et pourtant mun de b'an bali ka tiɲɛnikɛlaw lajɔ mun b'an bali a la sabu an ma fara ɲɔgɔn kan hakilinaw tɛ hakilina kelen ayi o tɛ an ma fara ɲɔgɔn kan o tɛ nin yɔrɔ ye o nin yɔrɔ ye dɔrɔn ni degun m'an da la an ka fura de ɲini ka fura ɲini o de ye tiɲɛ ye quoi n'an ma fura ɲini n'an taara an bala fɛn o fɛn na an bɛ fu de an bɛ fu ta n m'a faamu n y'a faamu o yɔrɔ la e k'a lajɛ fɔlɔ an tun bɛ kule de ko bi bɛ ka kan kan minnu bɛ ka bin an kan ko tiɲɛnikɛlaw don quoi mais sisan tiɲɛnikɛlaw de bɛ kuma lase quoi i b'i yɛrɛ ɲininka finalement jɔn bɛ ka bin olu yɛrɛ kɛlen n'u laseli kɛbagaw ye ayi olu bɛ ka kuma min fɔ i b'i yɛrɛ ɲininka bin bɛ ka k'olu kan wa bin bɛ ka kɛ anw kan je sais pas dabali b'a la mais kabako ye min ye i ti diɲɛ jamana si maa sɔrɔ bi ko min bɛ ka wuli komi i n'a fɔ an tun b'a ye cogo min na kunnafoni siraw fɛ bɔlɔlɔw kan maaw tun bɛ dɛmɛ don Mali ma cogo min na jamana wɛrɛw tun bɛ dɛmɛ don n y'o sira tunu an na ɲininkali bɛ yen o de kama n k'i ma an tɛna sɔsɔli kɛ o la dɛ ayi k'a fɔ ko maaw bɛ ka wuli bi ko vive la Palestine an m'a fɔ ko an y'a kɛ dɛ n ko nin kɛra anw bɔlen kɔfɛ wayi a taara sigi min kɛra o de kɔfɛ mɔgɔw b'a ko vive la Palestine parce que hakilina dɔw taara u ye baara kɛ min b'i bila o si la n'o k'a kɛra anw bolo an k'o fɔ ayi ni min kɛra ka fɔ e yɛrɛ hali min ko yɛrɛfɔ don a ka fɔ ɲɛna an nana an sigi yan ko ka cessez-le-feu ɲini entre la Palestine et l'Israël ko anw ta ye mun y'o la ko i ye malika de ye mun ne t'i se Donald Trump y'a to Amérique kana da dɔ la anw taara ko Iran dɔw ko Iran bɛ se ka mun kɛ nin ko in na ayi ko Iran bɛ se ka mun kɛ an bɔ waati Iran ninnu Iran Iran ni Israël ka kɛlɛ la ni olu dɔw sigilen ko cɛ ko Iran est une puissance encore ni jamana ye ni jamana ye denw fanba a bɛ fiyɛ cɛ o barika ma nɔgɔn o nka min don wa la cɛ mais i b'a kalama ko a karafatitigi ninnu ni a bazendolabalo ninnu ni sikɔlɔtuni ninnu ni c'est à dire i bɛ mɔgɔ sigilen bureau kɔnɔ a bɛ kɛ yɛrɛ k'a tigi bɛ kosɛbɛ de la yan a n'a ka bigi a dun bɛ ka bureau kɔnɔna ɲini ne mais a bɛ mun de la yen foyi ayi bon c'est pas parce que bureau kɔnɔ c'est kojugu dɛ non o tɛ o mais souvent i bɛ mɔgɔ dɔ ye bureau kɔnɔ e b'a fɔ k'a bɛ fɛn de kalama quoi awɔ o de ko don n'i taara bila yen ka ban i bɛ lafiya de la i yɛrɛ mana tu sais bien wɛrɛ an bɛna fɛn min kan n'an ma kuma o kan mais sini n'an bɛna dɔ fɔ a la o ye jumɛn ye i b'a dɔn ko n'i ye jamana in ta k'a lajɛ quoi cakɛdaba caman firila yan a caman nafolo dunna a tunna a dɔ la a cakɛda ninnu fɛnɛ minɛn minnu tun bɛ yen n'an bɛ t'u ɲini kɔ kan nafolobaw la olu tun bɛ se ka dilan an fɛ yan da ɲɔgɔn na dilanbagaw bɛ yen u ka iziniw i b'a kalama ko Rusi ye minɛn di Mali